An lamɛnbaaw kunungo novembre kalo tile 30 san 2021 min ye ɲɔgɔn dalajɛ ye o kɛra an ka jamana faaba kɔnɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ camancɛ fanga ta cogoya la. Jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Centre d'études et de réflexion au Mali. Nin ye jɛkulu ye minnu ka baara bɛnnen bɛ hakili jagabɔ ma Mali kɔnɔ. Olu ni diɲɛ setigi jamanaw olu ka tɔn dɔ bɛ yen minnu ye baɲumankɛ tɔn ye n'a bɛ wele ko Fondation Friedrich Ebert Stiftung. Olu ka nɔrabila min bɛ Mali kɔnɔ olu kɔni sigira ka hakili jagabɔ kɛ. Hakili jagabɔ in kɔnɔna la min ye Dr Mahamadu Konate ale tun b'a a kɛnɛ kan fo ka se Christian Clatma ale ni Sumaila La. Ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye sigi kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi. Olu yɛrɛ fɛlata ye min ye camancɛ fanga yɛrɛ ta cogoya la. U ko hakilina ni laɲini min bɛ olu la bi olu b'a fɛ ka u ka hakilinaw ani seko min dɔnko min bɛ olu bolo ka ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma u ka se ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka kɛ sababu ye camancɛ fanga in ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna la. Min ye gɛlɛyaw ye minnu bɛ camancɛ fanga yɛrɛ kɔnɔna la a daminɛ ani a laban. Waleya ninnu kan ka sɛgɛsɛgɛ cogo di u ye u da don o waleyaw la ka se ka olu bɛɛ lajɛlen lafɛsɛfɛsɛ. Camancɛ fanga in a sigilen hakilina ni laɲini ni tasira dɔw de yira la o waleya ninnu kan ka labato. N'i ye o fana ta k'a lajɛ u ye u da don u bɛɛ lajɛlen na u ko laɲini min bɛ olu la ani u bɛ min ɲini camancɛ fanga tigilamɔgɔw fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye camancɛ fanga ye a ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ sen ka don a la. O bɛ se ka kɛ sababu ɲuman fana ye gɛlɛya ka se ka sabati camancɛ fanga baaraw la min ye hakilinanbaw ye hakilinanba minnu bɛ se ka kɛ sababu ye yɛlɛma ka se ka don politiki sira yɛrɛ tacogoyaw la walawalali ka se ka kɛ o hakilina ninnu na jamana kɔnɔdenw ye min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana kɔnɔdenw ka se ka bɔ waleyaw bɛɛ lajɛlen kalama ka sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye. Kalafili koɲɛw la u y'a jira k'a fɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya la sabati o de ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kalafilisɛnw yɛrɛ koɲɛw la ale ni kalafili bɛ kɛ kalafili ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ sariya ni laɲini minnu taara camancɛ fanga kɔnɔna la ka ɲɛsin parti politigiw ma parti politigiw ka koɲɛw olu fana ka se ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ min ye wasadenw ka kalafiliw ye o ka se ka kɛ hakilisigi la. Bɛɛ fanga ale bɛ min fɔ kalafili tacogoyaw la waleya ninnu an ka se ka olu kɛ hakilisigi ni basigi fana na min ye ɲɔgɔn buruja ye o waleyaw ka se ka labila o waleya dɔw ka se ka dabila kosɛbɛ ka da waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kan u ko min ye lakanako ye ale ni an ka kɛlɛkɛcɛw ka koɲɛw hakilina jigila u b'a fɛ dɔ ka se ka fara jija ni cɛsiri kan min bɛ kɛ sababu ye adamadenw n'u bolokɔnɔfɛnw ka se ka lakisi. Maa minnu bɛ yen sanga ni waati ni olu ye finitigiw ka jalabatigiw ye olu ka to ka u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ waati ni waati ma ka se ka taa u ɲɛda kɛlɛkɛcɛw kan. Bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn min lasabatira Mali jamana ni Mamuru Tuluw ka jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ u ko sanga ni waati sigi baro sigi ka se ka kɛ fana ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye maaw ka se ka bɔ o waleya ninnu caman fana la kalama. Nafolo min bɛ ta ka di finitigilakaw ma u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ u ka baaraw fana na da dora o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na. N'i ye o ta k'o lajɛ i b'a ye k'a fɔ fanga tɛmɛlenw na gɛlɛyaba tun bɛ o yɔrɔ kofɔlen na min bɛ se ka kɛ sababu ye caman bɛ bɔ o gɛlɛyaw la. Gɛlɛya ni tilennenya ka sabati nafoloko yɛrɛ la wari min bɛ bɔ ka don fɛn minnu na a mana bila ka taa o yɔrɔ kofɔlen ninnu na min mana bɔ a la fana sɛgɛsɛgɛli ka se ka kɛ o waleyaw la ni o labilala sen kan o fana bɛ se ka gɛlɛya la sabati. Min ye kɛnɛya yɛrɛ kunkanko ye u y'a ɲini fana k'a fɔ min ye yɛlɛmaw ye o ka don kɛnɛya yɛrɛ nasira fana fɛ. Yɛlɛma ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye min ye an ka kɛnɛyasow ye u mako bɛ minɛn minnu na hakilisigi ni basigi la ka se ka maaw yɛrɛ furakɛ o minɛn fana ka ɲini ka d'u ma degun minnu bɛ u kan o degun ninnu ka se ka ban kɛnɛyaso ninnu fana ka se ka lagɛya min ye kɛnyɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔso fana ye sariya min talen bɛ olu fana ka koɲɛw la sɛgɛsɛgɛliw ka se ka to ka bila sen kan olu fana ka baaraw la ka se k'a ɲini ka dɔn u bɛ ka baara kɛ kɛcogoya minnu na ani u bɛ ka nafa min lase jamana ma. Gɛlɛya min bɛ u fana kan ka se ka o gɛlɛya ninnu lafɛsɛfɛsɛ ni o hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen bilala sen kan k'i b'a ye k'a fɔ bɔda ɲuman bɛ se ka di jamana ma. U ye u da don kalanko fana na k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi kalanko ye maa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛlata ye u b'a fɛ jamanatigiw ani kalan yɛrɛ matarafabaw u bɛɛ lajɛlen ka se ka hakilina ɲuman ta ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kalanko ma min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye. Mali kura min an bɛ ka laɲini ani camancɛ fanga ka kɛ basigi ni hakilisigi kɔnɔna la waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka lasabati. Ne ko ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n ko ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na. An balimaw min ye conseil économique social et culturel ye ni o ye an ka sɔrɔ bosobaw olu ka forobasun o cakɛbonaba ye an bɛ se ka a fɔ ten
tɛnɛn min bɛnna novamburu kalo tile 22 ma ka se juma novamburu kalo tile 26 olu ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen boloda sigi min yɛrɛ kɔnɔna la u sera ka da don walewala waleya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye degun min bɛ jamana kɔnɔdenw kan min ye magobatigiw ye bɔda ɲuman ka se ka sɔrɔ o waleyaw la tile 5 ɲɔnbɔɲɔn ko ni kɛnɛ in sigibaaw u ye da don waleyaw la waleya minnu bɛ ka kɛ sababu ye ka se ka gɛlɛya yɛrɛ lase an ka jamana yɛrɛ magobatigiw ma marabolo kɔnɔna la hali maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan da dora olu ka waleyaw bɛɛ lajɛlen na jɛkulu ɲɛma n'o ye yakuba katile a ko hakilina ni laɲini min bɛ olu la o de ye ka se ka fɛɛrɛ ni hakilina ɲumanw ɲini joona joona gɛlɛya min bɛ malidenw kan caman ka se ka bɔ a la ale ni gɛrɛnden min bɛ yen ni o bɛnlen bɛ mali kan n'o sababu ye CEDEAO maaw ye ɲɛfɔli ka se ka kɛ ni an gɛrɛfɛ jamanaw ye mali jamana ani jamana minnu bɛ CEDEAO la u ka se ka u bolo di ɲɔgɔn ma min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye a kɔlɔlɔ a kana yɛlɛ farafinna jamanaw tɔw kan i n'a fɔ an gɛrɛfɛ jamanaw ka sababu kɛ n'i ye sigi in ta k'a lajɛ a kɛra sababu ye jamana minnu bɛ CEDEAO la jɛkulu min fana bɛ olu ka jamana kɔnɔ ni olu ka baara bɛlen bɛ magobatigiw ani sɔrɔbusobaw ka koɲɛw sabatili ma CEDEAO jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ kɛnɛ kan Niger ta ɲɛma n'o ye Mayiru Malan Ligari ye ale n'a ka jɛkulu a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu kɔni b'a fɛ min ye ɲɛta ye o ka se ka sabati farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka n'i ko ɲɛta ka sabati fo min ye an ka jamana kɔnɔdenw olu ka baaraw u b'a kɛ kɛcogoya minnu na ale ni seko ni dɔnko baaraw olu ka se ka lasabati dɛmɛ fana ka ta ka bɔ jamanatigiw yɔrɔ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma nka n'i ye o waleya ninnu ta k'a lajɛ ko o tɛ ɲɛ cogoya si la fo bolodi ɲɔgɔnma ka se ka sabati ka sababu kɛ n'i ye mali ta k'a lajɛ yakuba katile ka kɔrɔfɔ la a ko gɛlɛya min bɛ an ka jamana yɛrɛ politiki sira yɛrɛ fɛ fo ka se lakanabaliya ma o waleya ninnu n'i y'olu ta k'a lajɛ a kɛlen bɛ sababu ye ka gɛlɛya dɔɔni don an ka jamana yɛrɛ bɛnna a keleya la nka min ye hakilina ni laɲiniw ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ɲɛta ka se ka sabati sɔrɔw ka se ka jidi olu ka sigi kɔnɔna la u sera ka u da don o waleyaw la o waleya ninnu u bɛna a fara ɲɔgɔn kan ka kɛ gafe ye k'a di jamanatigiw ma u ka se ka a fara u bolo kan ale ni hakilina ni laɲini minnu b'a kɔnɔ u ka se ka olu ta ka baara kɛ n'o ye min bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'a bɛ san 10 ani kɔ bɔ ni gɛlɛya bɛ mali jamana kɔnɔ mali ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ o gɛlɛya sugu ninnu ma. ko n'aw ma na n ka arajo tɛ kuma bi n'aw ma na ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n k'aw ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na. an balimaw jɛkulu min bɛ Tɔnbɔkutu n'a bɛ wele ko tribu Kel Ansar olu ye sigi kɛ Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna la novamburu kalo tile 27 a kun cɛla novamburu kalo tile 29 ni sigi in hakilina ni laɲiniw tun bɛ ka tali kɛ min kan o de ye bɛn min ye lakana ye ale ni kabila yɛrɛ damaw ka se ka sigi ɲɔgɔn fɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ o waleya ninnu ka se ka lasabati maa caman kɔni bɔra Tɔnbɔkutu marabolo fan caman na ka na ni kɛnɛ in yɛrɛ ɲɛnamaya tile 2 sigi yɛrɛ tɛmɛlen kɔfɛ u sera ka da don hakilina ni laɲiniw na minnu bɛ se ka kɛ sababu ye camancɛ fanga bɛ ka taa cogoya minnu na ale ni malikura ka se ka jɔ yɛlɛma kura minnu kan ka ta ka bila sen ka maliko yɛrɛ la o yɛlɛma ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka lawaleya baara ninnu daminɛ la u ko min ye tile caman ye furukufuruku kɔni kun sabatilen don Tɔnbɔkutu yɛrɛ marabolo maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ sanga ni waati maaw tun bɛ bɔ ka muruti farida ka tila ka nisɔngoya taama kɛ k'a yira k'a fɔ min ye lakanabaliya ye a bɛ ka kɛ sababu ye olu cɛw u musow u denw u bɛ ka bɔnɛ u ni na wa maa caman fana bɛ yen olu bɛ ka jogi sanga na waati o kɔfɛ min ye lakana ye o sabatira dɔɔni waleya min kɛra sababu ye jɛkulu ko olu kɔni tɛ se ka sigi ka u bolo fila da u sen kan u ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min kɔnɔna na u sera ka Tɔnbɔkutu marabolodenw fara ɲɔgɔn kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye ale ni min ye lakana tigilamaw ye olu ka baara min bɛ kɛ sababu ye adamadenw n'u bolokɔnɔfɛnw ka se ka lakisi furukufuruku ni bɛnkanni wale min bɛ bɔ adamadenw yɛrɛ dama yɔrɔ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma caman ka se ka bɔ o la n'i ye a ta k'a lajɛ tribu Kel Ansar olu y'a yira k'a fɔ olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bɛn ni basigi ni kolosuma o ka se ka lasabati Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna la o de kɛra sababu ye u ye wele bila Tɔnbɔkutu ka denw ma se ka ɲɛfɔli kɛ u ye ale ni an ka jamana yɛrɛ bɛ taa cogoya min na hakilina ni laɲini min bɛ se ka bɔ olu yɔrɔ ka ɲɛsin jamanatigiw ma min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye malikura ka se ka jɔ u ye u da don o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na baara ninnu kɔni kɛra min ye an ka jamana yɛrɛ ɲɛmaw olu ka nɔrabila minnu bɛ kɛnɛ olu ka nɔrabila minnu bɛ Tɔnbɔkutu marabolo la olu kɔni tun bɛ fo ka se ladalamaw ani diinɛmaw ma i n'a fɔ
fɔ gouverneur n'o ye marabolo ɲɛma Bakum Kante ale tun bɛ kɛnɛ kan ka se laadalamaw ni diinɛmaw u caman fana tun bɛ kɛnɛ kan. A yirala k'a fɔ ko nin hakilina ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛna kɛ sababu ye wulikajɔ min bɛ ka kɛ Tribi Kɛl Ansar fɛ u ka se ka dɔ fara kan, jamanatigiw fana ka se k'a dɔn u bɛ u kɔ bi u b'u kɔ sini walasa min ye jamana ka basigi a ka se ka lasabati. O waleya ninnu fana tɛ ɲɛ cogoya si la fo an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamacɛ fanga in a bɛ ka kɛ kɛcogoya minnu na hakilina ni laɲini minnu bɛ bɔ a kɔnɔ jamana kɔnɔdenw ka se ka bɔ a kalama, jamana marabaaw u ka gɛlɛya la sabati u ka baaraw la, wa u bɛ hakilina ni fɛɛrɛ minnu fana ta u k'a kɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na jamana kɔnɔdenw an'u bolokɔnɔfɛnw ka se ka lakana. Jamana yɛrɛ kɔnɔna la fana jamana kɔnɔdenw mako bɛ fɛn minnu na joona joona i n'a fɔ lakanako ka se kalanko dunkafa ka se ka sabati ale ni kɛnɛya ko jamanatigiw ka se ka u jija ko waleyaw la sabati. Ni o bilala sen kan o fana bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye ka se ka dɔ fara jamana yɛrɛ basigi kan, wa Mali kura min n'a fɔra k'a bɛ jɔ o fana bɛ se ka jɔ jɔcogo ɲuman na. Ko n'aw ma n'an ka arajo tɛ kuma bi n'aw ma na ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n k'aw ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na. An lamɛnbaaw, an ka jamana minisiriso min bɛ yen ni a ka baara bɛnnen bɛ lakana ani jamana kɔnɔdenw kɔrɔsili ma, olu y'a jira k'a fɔ min ye san labanw ye hakililajigila min ye ɲɛnɛkɛfɛn dɔw ye n'an b'u wele ko pétards ni tasuma bɛ mɛnɛ la n'a bɛ pɛrɛn ka mankanba bɔ, u ko u bɛna dansigi kɛ o waleyaw la k'a jira k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ka se ka bɔ a kalama ko min ye ɲinan san ye a laban ni an b'a kalo laban na ni a tile fɔlɔ ye bi ye. Waleya minnu bɛ kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna la, ɲɛnɛkɛ minnu bɛ kɛ san labanw na ni maaw bɛ tasuma don pétards na n'a bɛ ci ka mankanbaw bɔ ko dansigi bɛna kɛ o waleyaw la, yamaruya tɛna di maa ma u ka se ka o waleyaw la sabati an ka jamana kɔnɔ. Minisiriso ko u bɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nin waleya ninnu a kɔlen don bi a kɔlen don sini, nka min ye finitigilakaw ye ale ni minisiriso ka maaw u bɛna wulikajɔw bila sen kan ka to ka yala ka kɔlɔsili ni sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni maa min sɔrɔla ka minɛ a waleyaw la ko ɲangini na bolo o tigilama kan. Nin bɛ kɛ sababu ye waati tɛmɛlenw na min ye fanga tɛmɛlenw ye, ni kunnafoniya kelenw kɔni bɔra ka bin ka yira k'a fɔ ko san kalo laban ɲɛnɛkɛ minnu bɛ kɛ min ye pétards ye ni tasuma bɛ k'a la ka ci a bɛ mankanba bɔ ko a waleyaw ma lasabati jamana kɔnɔ. O sariya ninnu taara nka maa caman ye a kɛ, nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi komi maa caman b'a dɔn k'a fɔ mara yɛrɛ tacogoyaw tɛ kelen ye. Fɔlɔ mara tacogoya ani bi ta suguya kelen tɛ, fanga tun bɛ maa minnu bolo fɔlɔ ani a bɛ minnu bolo bi maa suguya kelenw tɛ, a bɛ finitigilakaw de bolo, wa Mali kura n'a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen nɛn kan ka sababu kɛ ni Mali kura la sabatira a hɛrɛ bɛ se maliden bɛɛ lajɛlen de ma. An b'a jigiya k'a fɔ finitigilakaw ninnu ye sariya min ta, sariya ninnu na se ka labato min bɛ se ka kɛ sababu ye hakilisigi ni basigi ka se ka sɔrɔ a kɔnɔ. Nka ni sariya kɔni bɔra ka bin ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma, hakililajigila an b'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw minnu bɛ tasuma don pétards na k'a ci olu kɔni tɛ wuli ka taa Chine ka taa san kana walima ka taa san Senegal walima Côte jamana kan min ye an ka magobatigiw ye i n'a fɔ commerçants, olu de bɛ taa nafolo don ni pétards ninnu na Chinois jamana ni Hindu jamana o n'a ɲɔgɔnna caman la. Ni décembre kalo kɔni sera dɔrɔn ka don n'a ye jamana kɔnɔ, o bɛ kɛ sababu ye ni fɛn ninnu sera suguba la jamana kɔnɔdenw bɛ wulikajɔw bila sen kan ka taa san. Nka sariya kɔni bɔra ka yira k'a fɔ maa ma de bɛ yen ni e bɛna nin waleya ninnu kɛ ka daminɛ nin kalo in yɛrɛ kɔnɔna la ka taa se a 25 fo ka taa se a 31 ma, o don de ye don ye tasuma bɛ mɛnɛ nin fɛn kofɔlen ninnu na ka jamana yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen kɛ tasuma yelen ale ni mankan ye. A bɛ se ka kɛ sababu ye fana juguw bɛ don a senkɔrɔ, Ala k'an kisi o waleyaw ma. A bɛ se ka kɛ sababu ye fana nin tasuma ninnu ni a folonkotula a bɛ se ka tasuma yɛrɛ mɛnɛ yɔrɔ dɔw la, Ala k'an kisi o waleyaw bɛɛ lajɛlen ma. O de kɛra sababu ye minisiriso kɔni ye sariya bɔ k'a fɔ jamana kɔnɔdenw k'u kɔlɔsi. Ɲinan kɔni u ma yamaruya di maa ma, an kɔni na segin k'a lajɛ
min bɛna bɔ a walew la nka an b'a jigiya k'a fɔ jamanatigiw u bɛ ka sariya minnu ta sisan komi a fɔra Mali kura maliden fana bɛɛ lajɛlen bɛ k'a laɲini malidenw na sariya labato. ko n'aw ma na n ka arajo tɛ kuma bi n'aw ma na ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n k'aw ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na. An balimaw polisiw ka lafasali tɔn maaw kunungo min bɛnna Novembre kalo tile 30 ma o ye wulikajɔ bila sen kan ka taa Kulukoro o bisimilala Kulukoro yɛrɛ polisi ɲɛmayasoba polisi yɛrɛ ɲɛmayaso o ɲɛmaaba fɛ a yirala k'a fɔ laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye polisiw ka lafasali tɔn maaw k'u olu ye wulikajɔ bila sen kan dɔwɛrɛ tɛ ka se ka taa u ɲɛda u cɛkɛɲɔgɔnw u bɛ baara la cogoya minnu na ale ni gɛlɛya ni hakilina ni laɲini min bɛ u la u ka baaraw ta cogoya la ani ka se ka kunnafoniya sanuman di u ma min bɛ se ka kɛ sababu ye gɛlɛya min bɛ polisiw kan u ka baaraw la u ka se ka bɔ o waleya ninnu kalama min ye Kulukoro polisi ɲɛmayaso a ko ale nisɔndiyara kosɛbɛ a kɛlen kɔ ka polisiw ka lafasali tɔn maaw k'olu bisimila a ko hakilina ni laɲini min bɛ olu la o tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi polisiw ka se ka u ka baara kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ u ni dɛmɛ minnu ka kan o dɛmɛ ka se ka ta ka di u ma ale ni ka se ka u dɛmɛ u ka hakilina ni laɲiniw na min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman fana ye jamana kɔnɔdenw ani u bolo kɔnɔfɛnw u bɛɛ lajɛlen ka se ka lakisi ka sababu kɛ polisiw olu kɔni ye o nin di min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye jamana kɔnɔdenw ni bolokɔnɔfɛnw ka se ka lakisi o de ye u ka hakilina ye ko u bɛ min ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ u ka se ka danaya da u ka finitigilakaw kan min bɛ se ka kɛ sababu ye olu ka baaraw ka se ka nɔgɔya min ye kunnafoniya ye kunnafoni falen polisiw ni ɲɔgɔn cɛ da dora o waleyaw bɛɛ lajɛlen na fo ka se polisiw fana ka lafasali tɔn maaw ma min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman fana ye polisiw ka baaraw a ka se ka san sɔrɔ dɔ ka se ka fara u ka baaraw yelenkow kan. ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na ko a ye na. An balimaw min ye Bakari Togola ka kiiri baaraw ye ale ni maa minnu kun welilen don bɔgɔ jɛninen sanfɛ kunungo min bɛna Novembre kalo tile 30 ma san 2021 an ka jamana yɛrɛ kiiritigɛlamaw u ye jaabi bɔ k'a yira k'a fɔ Bakari Togola ale ni maa minnu kun jalakila ko u nɔ tɛ u ka jalakili baaraw la a waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye ka sababu kɛ maaw tun y'a yira k'a fɔ min ye nafolo caman ye n'a bɛ tali kɛ miliyari caman la ko Bakari Togola n'a nɔfɛmaw ko u kɔni ye o nafolo ninnu ladun ka tila k'a latunu o kɛra sababu ye min ye kiiritigɛlamaw ye tɛnɛn u tun y'a yira k'a fɔ ko waleya in ko olu ma da la kosɛbɛ ka sababu kɛ ɲangini minnu taara ka bin a juguya la kiiritigɛlamaw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛliw nana yira k'a fɔ ko o waleya ninnu ni sababa ma bɛn kɛra sababu ye min ye kiiritigɛlamaw ye u kɔni y'a yira k'a fɔ Bakari Togola ale ni maa minnu kɔni tun bɛ yen ni jalaki kun bɛnna u kan ko u nɔ tɛ u ka kiiriw baaraw la min kɛra sababu ɲuman fana ye u labilala ka bɔ kaso yɛrɛ la kunnafoniya in dila Bakari Togola ka lafasali tɔn maa dɔ fɛ min bɛ wele ko Maître Mangara. tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛ ta ko ni bɛ. An balimaw min ye an ka marabolo ɲɛmaa ye Dr Choguel Kokala Mayiga tɛnɛn n'o bɛnna Novembre kalo tile 29 ma san 2021 ani minisiriw ye laadala sigi dɔ kɛ sigi min yɛrɛ kɔnɔna la marabolo ɲɛmaa ye i da don karidinala yɛrɛ gɛlɛya la an bɛ don min na i n'a fɔ bi Dr Choguel Kokala Mayiga a ko ale kɔni bɔra kalama k'a fɔ maliden minnu bɛ jamana kɔ kan an bɛ don min na i n'a fɔ bi gɛlɛyaba bɛ u kan ka sababu kɛ maa minnu kan ka u ka passeport lafalen passeport min bɛ e bolo o dati fara i kan ka passeport kura ta o kɛlen bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ ka sababu kɛ carte ko min don la passeport ko yɛrɛ la o kɛra sababu ye da bɛ malidenw ye jamana kɔnɔ jamana kɔ kan sunɔgɔ tɛ u ye marabolo ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Mayiga a ko jamana marabolo bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna wulikajɔ bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye jaabi ɲuman ka se ka sɔrɔ o waleya ninnu na
aladala sigi na min kɛra jamana marabolo ɲɛma Dr Sukɛli Kukala Mayiga ani ministriw fɛ, ministri min kun b'a a kɛnɛ kan. O de ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la ministri min ka baara bɛnnen bɛ Mali kura o jɔli baaraw ma ani foroba cɛkɛbɔdaw koɲaw sabatili ma, fo ka se ministri min ka baara bɛnnen bɛ lakana ko ma jamana kɔnɔ, ale ni nafoloko ministri ani ministri min ka baara bɛnnen bɛ malidenw ma, maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan. Dr Sukɛli Kukala Mayiga a kɔni y'a jigiya k'a fɔ u kɔni bena wulikajɔw kɛ fɛɛrɛ ni hakilina minnu kan ka ta kartina ko in na walasa a ka se ka nɔgɔya, u ka se ka o bila sen kan walasa jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen nimisi ka se ka wasa. Kartina ko in n'i y'a ta k'a lajɛ, kartina ko in kɛra waati min na n'o ye san 2009 ye. O waati ninnu na tɔgɔ minnu fɔra i b'a ye k'a fɔ dɔw yɛrɛ ka tɔgɔ yɛrɛ ma tilen, dɔw ka jamu ma tilen, dɔw woloyɔrɔ ma tilen, walima dɔw sisan o ma tilen. Gɛlɛyaba bɛ o la. Ni maa wulila bi k'a fɔ k'i kan ka yɛlɛma don la k'a yɛrɛ fɔ, i bɛ se ka san 1, an bɛ se k'a fɔ san 2 walima waati caman kɛ munumunu na i t'a sɔrɔ. I bɛ se ka taa bi u b'a fɔ i ka taa ka na tile 15, i bɛ se ka kalo 1 kɛ o la, i bɛ taa u b'a fɔ i ka taa ka na tile 15. O waleya kɛlen bɛ gɛlɛya ye. I b'a ye k'a fɔ min ye cɛkɔrɔbaw, musokɔrɔbaw minnu bɛ taa sigi korofina ka kasi u ɲɛji la kartina ko nɔfɛ, ka sabu kɛ u mɔdenw, u denw, u furukɛw, u furumusow, olu balalen no jamana kɔnɔ walima olu balalen no jamana kɔ kan ka sanga ni kartina gɛlɛya ye. N'i ye kartina ko in ta k'a lajɛ, sɛbɛnfura de don. Sɛbɛnfura min kan ka di jamana kɔnɔdenw ma fu k'a sɔrɔ u ma sɛgɛ. N'i ye an ka jamana misaliya ta Senegal jamana, Burkina jamana, ka se Korowari jamana ma, Guinée jamana, jamana minnu tɛngɔlen don an na, olu ka sɛbɛnfuraw ka nɔgɔn ni anw ta ye. I b'a ye k'a fɔ olu ka sɛbɛnfura dɔw yɛrɛ a bɛ sisan min kɛ an tɔw t'o kɛ. Ni ye anw ka papiyew ta k'a lajɛ, carte d'identité o ye san 5 ye. A dɔw yɛrɛ la n'a b'i bolo a bɛ tiɲɛ yɛrɛ k'a sɔrɔ a ma san 1 bɔ, ka sabu kɛ a dilanlen don ni papiye de ye. Kartina ko in min farala kan sisan, o kartina ko in yɛrɛ ye dɔ fara jamana yɛrɛ gɛlɛya kan. F'a kɛra sababu ye Mali yɛrɛ nege bɔra maliden dɔw la, ka sabu kɛ n'a fɔra e bɛ i fa jamana kan, e ka sɛbɛnfura gɛlɛya dɔɔni dora a la, e kan ka taa yɛlɛma don walasa o gɛlɛya in ka bɔ a la. E sisan ye 29 ye, nka kartina a dilanna san 2009, maa min y'a sɛbɛn o y'a kɛ 41. Ni e ma yɛlɛma don o la, e ka sɛbɛnfuraw n'i ko i b'o labɛn, a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase ka baaraw ma. Ni wulikajɔ bilala jamana kɔnɔdenw fɛ k'u bɛ taa o labɛn, o fana ye gɛlɛya ye. N'i ye kartina ko yɛrɛ ta k'a lajɛ, Mali yɛrɛ kɔnɔ bi jamana fa b'a la, a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ kelen pe de la, n'o ye korofina ye. Jama bɛ taa firi ɲɔgɔn kan kabi ni fajiri, maaw bɛ taa jɔ u senkun kan fo ka taa se midi. O ye waleya ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ, cɛkɔrɔbaw, musokɔrɔbaw, adamadenw, lujura bɛ maaw la, u bɛɛ lajɛlen bɛ taa sigi degu kɔnɔ. Dɔw bɛ yen i bɛ se ka dɔgɔkun caman kɛ taa ni ka segi la, i ka foyi tɛ ɲɛnabɔ, dusukasi ani nisɔngoya a bɛ maaw kan. Waleya min kɔni bɛna ta marabolo ɲɛma Dr Sukɛli Kukala fɛ, n'a sera ka kɛ sababu ɲuman ye ka se ka nɔgɔya don kartina ko in na, Dr Sukɛli Kukala Mayiga, i tɔgɔ a na don Mali yɛrɛ tariku la. Ka sabu kɛ maa caman bɛ k'a fɔ i bɛ marabolo ɲɛmaya la, i ye baara ɲuman caman kɛ, nka i ka baaraw bɛɛ lajɛlen na a caman ye politiki tɔn baara ye. N'i sera ka kartina ko in ka nɔgɔya don a la, i ma sigi ni min ye, i tɔgɔ bɛ se o yɔrɔ la. Ka sabu kɛ a bɛna kɛ sababu ye cɛkɔrɔba caman bɛ yen, musokɔrɔba caman bɛ yen minnu kasira u ɲɛji la fajiri fɛ, minnu kasira u ɲɛji la sɔgɔmada fɛ kartina ko la. Olu bɛna dugawu kɛ marabolo ɲɛma ale ni maaw ye. Maa de bɛ yen ni olu bɛna fɛɛrɛ ni hakilinaw ta min bɛ se ka kɛ sababu ye kartina ko in ka se ka nɔgɔya. Wa olu fana ka dugawu a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka jamana la basigi, min bɛ kɛ sababu ye furuku min yɛrɛ bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ani lakanabaliya min ɲɔgɔnyalen don an ka jamana kɔnɔ. N'i ye kartina tɔw degun min bɛ u kan, n'i y'a wuli ka b'u kan, n'u ye dugawu kɛ jamana ye, an b'a jigiya k'a fɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana kuma bɔ. Ko n'aw mana tiɲɛ di kunun dɔ don, n'aw mana ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la, n'aw mana ko n'aw mana jama bɛɛ sigilen don, n'aw mana. An balimaw, kunungo min bɛnna Novembre kalo tile 30 ma san 2021, an ka jamana marabolo ɲɛma Dr Sukɛli Kukala Mayiga ale ye jɛkulu dɔ bisimila, jɛkulu min bɛ wele ko Fusi Mali. Fusi Mali ye jɛkulu ye min bɛ tali kɛ jamana kɔnɔden gansanw, parti politigiw, ale ni faraɲɔgɔnkan kulu, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛkulu kɔnɔna la. U ko olu ye hakili jagabɔ dɔ kɛ an ka jamana kɔnɔ min ye ɲininkaliw ye, n'a daminɛna
o ti kalo tile 14 san 2021 a kuncɛla nɔvɛmburu kalo tile 15 san 2021 laɲini min kun bɛ o la ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ɲininka olu hakililanta ye mun ye camancɛ fanga yɛrɛ janya la ni dɔ kan ka fara kan dɔ kan ka fara kan ka dan hakɛ min na maa caman bɛ yen minnu y'a yira k'a fɔ ko camancɛ fanga ye dɔ ka fara kan a dɔgɔyalen ka kɛ san 2 ye maa 4,000,000 ani maa 2,095 ani maa 300 ani maa 5 olu de ye bolonɔbila kɛ sɛbɛnfura la k'a yira k'a fɔ olu kɔni b'a jigiya olu jɛnna n'a ye camancɛ fanga ye san 2 ka se ka fara kan u kɔni ye wulikajɔ bila sen kan n'o ye Fizi Mali maaw ye ka se ka taa o jaabiw lada marabolo ɲɛmaa Dr Sogɛl Kokala Mayiga tulo kan kunungo an ɲinini dɔ kɛ o kisa kan an ye min sɔrɔ a la an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Kɔnɔ Fizi ye wulikajɔ min kɛ yaasa jamanadenw bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o yɛrɛ ye Mali kura min fɔ yaasa an bɛ se ka taa n'o ye ni Ala y'a kɛ an ye maaw sɔrɔ bi ka gouvernement sɔrɔ ka premier ministre sɔrɔ fo ka taa se président de la transition ma jamana in haminanko bɛ minnu na donc o de y'a to Fizi Mali wulila ka don Mali fan bɛɛ fɛ fo jamana kɔ kan maliyɛn bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'a fɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni transition kɔnɔ pour que n bɛ se ka kɛ transition ye min bɛ se ka kɛ réussite ye o de nana ni pétition hakilina ye k'a don jamanadenw bɛɛ fɛ fɛn o fɛn b'a fɛ ni gouvernement ka baara ka ɲɛ fɛn o fɛn b'a fɛ transition ka ɲɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ sɛbɛn kɔnɔ min bɛ se k'a yira k'a fɔ malidenw bɛɛ wulilen don ka fara ɲɔgɔn kan k'o dɛmɛ nin baara in kɔnɔ a laɲini fanba ye jamanadenw bɛɛ tɛna assise sɔrɔ mɛ o k'a yira k'a fɔ hakilina minnu b'u la ka ɲɛsin assise ka hakilinaw ma ni o ye kɛnɛ ye jamanadenw bɛ taa taabolo na kura fɔ kɛnɛ min kan o bɛ se ka kɛ sababu ye malidenw bɛɛ b'u yɛrɛ ye Mali min kɔnɔ o de y'a to an wulila ka se bɛɛ ma pour que assise in a ka se ka kɛ teliya la pour que laɲini min bɛ yen transition kɔnɔ o ka se k'o sira sɔrɔ donc Fizi Mali cogo la an ko an bɛ na bi k'an ka danaya ka kurakura ye k'a yira k'a fɔ i bɛ fɛn o fɛn na an b'a lase malidenw ma an b'i dɛmɛ pour que baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min donc ne ye Fizi Mali président ye kan k'o dɛmɛ Fizi Mali tɔndenw bɛɛ tɔgɔ la k'o f'i ye donc an b'i dɛmɛ baara min kalifar'i la k'i dɛmɛ su k'i dɛmɛ tile pour que baara in bɛ se ka kɛ réussite maliyɛn kelen kelen na bien sûr. an ka foli bɛ premier ministre ye an ka foli bɛ gouvernement mɔgɔ bɛɛ lajɛlen Fizi Mali ye plateforme min ye parti politique b'a la association b'a la ONG b'a la mais an ka objectif yɛrɛ ye mun ye o ye pétition min ni an y'a signé k'a yira maliyɛnw na k'a yira an ka sous-région mɔgɔw la k'a yira tubabuw la k'a fɔ maliyɛnw bɛ ko kelen na bi o ye transition dɔ ka fara a délai kan maintenant an ka baara ni an ka action minnu n'an y'olu kɛ sur le terrain maintenant an ye mɔgɔw organiser déjà au niveau des régions maintenant u kan ka délégation former ka taa pétition minnu sɔrɔla au niveau des régions ka taa di gouverneur ma u k'a lase assise dɔ kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ u jɛra n'a ye k'a fɔ dɔ ka fara transition hali n'u yɛrɛ tɛ salle kɔnɔ mais u ka papier filɛ nin ye non seulement Fizi Mali bɛ jamana 25 min na bi o bɛɛ lajɛlen kan k'u ka papier ci ka na ni minnu ma se ka na olu b'a bila ambassade la maintenant an bɛn'o baara kɛ n'an tilar'o la tuguni an y'a jateminɛ parti politique minnu bɛ Fizi kɔnɔna la an ko bon n'an k'an bɛ gouvernement dɛmɛ il va falloir que an ka Mali la parti minnu bɛ qui sont jeunes surtout olu bɛ se ka ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka gouvernement dɛmɛ actuellement an ye parti min fara ɲɔgɔn kan ça fait 70 personnes 70 partis politiques olu bɛɛ pɛrɛnnen don k'a fɔ u b'u jɔ transition kɔfɛ u b'u soutenir k'a fɔ jamana bɛ yɔrɔ min na i ko bi a mɔgɔw bɛ bɛɛ lajɛlen ka hakilina la parce que n'i y'a ye parti cayara bi fɛnɛ c'est parce que parti minnu tun bɛ yen nɔ minnu tun kan ka mɔgɔw kɛ da kelen fɛ k'u baaraw ka se ka kɛ il va falloir que jeune parti ka fara ɲɔgɔn kan an ka fara ɲɔgɔn kan ka don Fizi kɔnɔ pour que ka se ka transition dɛmɛ maintenant o tɛmɛnen kɔfɛ an ka Fizi Mali ka degun yɛrɛ yɛrɛ ye mun ye o y'an ka déplacement ye souvent surtout an bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ hali k'an ka papiers la remonter ka na n'u ye bon o problème b'an kan an b'o bɔ n'an nana an bɛ se k'o fana ɲɛfɔ cogoya min na gouvernement ka hakili to Fizi Mali la parce que on a rien pour moyen mais an yɛrɛ ka propre moyen n'an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fitinin min fara ɲɔgɔn kan ni minnu bɛ jamana kɔfɛ olu fana b'an dɛmɛ na an bɛ ka kɛ jamanaden ɲuman de kama komi aw yɛrɛ bɛ ka baara kɛ cogo min na k'a fɔ ko ka État ka sɔrɔ ka dɔɔnin bɔ a la an fana bɛ k'o baara de kɛ mais an bɛ fɛ aw ka hakili to an fana na surtout n'i y'a jateminɛ mɔgɔ caman bɛ Fizi kɔnɔ yan nɔ a ka du ye u ka dɛmɛ kɛ an bɛ fɛ fana an ka mɔgɔw ka kɛ gouvernement secteur dɔw kɔnɔ pour que fɛn minnu bɛ yen an ka se k'a lase jamanadenw ma ka communication kɛ fana
kata gouvernement ka koɲumanw kan et puis anw ni service minnu bɛ ministère so kɔnɔna la n'olu bɛ communication na an bɛ fɛ an n'olu fana ka ɲɔgɔn dɔn parce que ni fɛn minnu bɛ yen an bɛ se k'a lase fɛnɛ sigidaw la an bɛ se k'a lase wula kɔnɔnaw la o bɛɛ y'an ka hakilinaw ye o de tun bɛ n bolo k'a lase aw ma. Premier ministre ye n'o la i ni su an sera yan ka na kunnafoni d'i ma ka na laɲini k'i ye kunnafoni dɔw da sera ma ka ban aw yɛrɛ ka fɔcogo la rectification de la transition o kɛra waati min na an y'a ye k'a fɔ an bɛ Mali min fɛ kalo damadamani min tora o Mali tɛ se ka sɔrɔ o kɔnɔna na an y'a laɲini dɔ ka fara transition kan ala y'a kɛ Nioro Serifukɛ ni an b'a fo kɛnɛ in kan yan a y'a fɔ a fɛ kutuba dɔ la ko a fana bɛ fɛ dɔ ka fara transition kan Fizi sera ma ka taa fɔ an ye pétition labɛn pétition min kɔnɔna na an bɛ fɛ a dɔgɔyalen ka kɛ 100 000 ye o ka fara transition kan ayiwa ala y'a kɛ an kɔni y'a lancé le 14 août a clôturé i n'a fɔ monsieur le ministre y'a fɔ cogoya min na le 15 an ye signature min sɔrɔ ça fait 4 295 305 an ko an ka kan ka nin kunnafoni da diɲɛ maaw bɛɛ ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a fɔ Maliɲɛnw de y'a laɲini dɔw ka fara transition kan parce que mɔgɔ caman bɛ ka kuma dɔ dilan min tɛ tiɲɛ i n'a fɔ Mali faamaw de ka laɲini don o tɛ anw de y'a laɲini Maliɲɛnw de y'a laɲini ayiwa Maliɲɛn minnu y'a laɲini bi mɔgɔ minnu sɔnna bi ka bolo da papier kan o ye maa hakɛ de ye maintenant a bɛ ka na kɔfɛ mais gɛlɛyaw dɔw sɔrɔla a kɔnɔ parce que an ka pétition en ligne na dɔw y'an saboté hali pétition sur papier dɔw ye mɔgɔ sara ka taa yɔrɔ dɔw la k'a fɔ a kana signer mais an bɛ ala fo ka ala barika da mɔgɔw ko o bɛ transition kɔ Asimi ye min kɛ premier ministre ye min kɛ Mali kɛra Mali ta ye Mali danbe seginna an ma an b'o fɛ bi an b'o fɛ sini an b'a signer ni mɔgɔw y'o fɔ an bɛna ka na o kunnafoni d'i ma o kunnafoni dilen kɔfɛ an bɛna conférence de presse min kɛ n'o banna an bɛ papier dilan k'a ci CEDEAO ma k'a ci Union africaine ma k'a ci Union européenne ma k'a ci Nations unies ma k'a fɔ prolongation min bɛ k'a fɔ Maliɲɛnw de ka laɲini don Maliɲɛnw ka laɲini don o kɔfɛ an bɛ dɛmɛ ɲini fɛ premier ministre parce que baara in ma nɔgɔya an bolo fiyewu conférence de presse in kɛli a ka d'an ye parce que an bɛ fɛ ka journalistes bɔ Mali région bɛɛ la ka na radio bɛ na ani la presse en ligne la an bɛ fɛ o bɛɛ de ka na kɛnɛ in kan o bɛɛ ka na kɛnɛ in kan pour que Maliɲɛnw bɛɛ ka kunnafoni sɔrɔ donc an kɔni nana fana i bɛ se k'an dɛmɛ cogoya min na jigiya wɛrɛ t'an ye bi ni conférence de presse in kan anw jigi ye e de ye pour que an bɛ se ka nin kɛ o de y'a to an nana an bɛna a ɲɛfɔ i ɲɛna k'i ka dɛmɛ ɲini min bɛ se ka to an ka se ka nin kɛ diɲɛ bɛɛ ka se ka bɔ a kalama ni kɔni de tun bɛ ne bolo k'a fɔ i ye monsieur le premier ministre. ne ko ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n ko ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na. an balimaw kunungo an ka jamana faba kɔnɔ sigida 2nan na a funankɛninw kɔni bɔra ka nisɔngoya taama kɛ ka yira k'a fɔ min ye Bamakɔ suguba ye o yɔrɔ dɔw bɛ yen minnu kɔni tun bɛ olu ka marabolo fɛ n'o ye commune de a yirala k'a fɔ ko o yɔrɔ kofɔlen an bɛ don min na i n'a fɔ bi k'a kan ka kalifa kɛra sababu ye min ye commune de funankɛninw ye u kɔni tun bɔra ka nisɔngoya taama kɛ ka yira k'a fɔ olu ka sigida yɔrɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ suguba la ni a bɛ olu ka sigida fɛ a ka to olu ka sigida taya la o de kɛra sababu ye u kɔni tun ye muruti farida nka bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn dɔ sabatira ka sababu kɛ o y'a yira k'a fɔ hakili jagabɔ bɛna kɛ waleyaw la min sɔrɔla o kisa ninnu na an ka jango lamɛn. Sɔgɔmada na an wulilen don an bɛna an ka dusumakasi de yira ka sababu kɛ min ye o y'u ka découpage territorial ko in ye découpage territorial in. Voilà, ministre, allez commission aussi, ka commission kalifa gouverneur là. Gouverneur est baraka ni commission. Ka commune sisi autorité bewole. Ka autorité una dugutigu. Ku ka ta siga kuma découpage territorial ko ka. We siga kwa min ko la, bara min kero konana la au résultat. Gouverneur kala ka yala dans les 6 communes au résultat kuma fo. A telle commune de konala, il a dit centre commercial. Commune de Tarekuna, la commune de l'an 87. Ko segina commune de ma ama bo karla ka dene soro commune 3 mɔgɔ wulila ka mankan kɛ
ministre a ka o décision annulée donc an b'o mankan de la yan sɔgɔmada in na an ti jɛn n'a ye bi an ti jɛn n'a ye sini u ti se k'an bonya ka tila k'an dɔgɔya an ka maakɔrɔw kun sigilen don a bɛ san caman bɔ depuis 87 fo sisan nɔ u kun ti ka sɔn ka kuma a ko la mais k'u wele k'u ɲininka u fɛla ye min ye u k'u fɛla fɔ k'u bonya ka tila k'u dɔgɔya donc an ti se ka jɛn n'o ye o de la an bɛ yan sɔgɔmada in na k'an ka dusumakasi yira bɛɛ la. Vraiment ni wulikajɔ ni aw ka ɲinifɛnw ma kɛ sɔrɔ fɛ wulikajɔ a bɛna continuer a fɛ wa. wulikajɔ in bɛ continuer fo ka taa fɔ an ka ɲinifɛn kɛra sɔrɔ fɛn don min na ni nin ma ɲa ni barikadi ma ɲa ko wɛrɛw bɛ yen nɔ an b'olu fana kɛ. cogo sugu bɛɛ la kɛ pour que olu ka se ka fara. an tɛ kɛlɛ ko an tɛ woyo kɔ an ka kɛ ka lasegin an ma an b'an ka kɛ de kɔ suguba in anw y'o sɔrɔ question dɔ posé o yala ka kɛ centre commercial ye o tɔgɔ jumɛn de tun bɛ yɔrɔ in na ka kɔrɔ u ka cɛkɔrɔbaw ka bɔ k'an jaabi o la yali u ka kɛ centre commercial ye tɔgɔ jumɛn tun bɛ yɔrɔ in na ka kɔrɔ an mago b'o de tɔgɔ la k'o fɔ an ye an mago b'an ka kɛ de la an bɛna lancement kɛ an balimakɛ n'o olu ye autorité mɔgɔw ye olu nana kuma an fɛ an y'a mɛn parce que n'i y'a mɛn bozola bonya de don n'i y'a mɛn bozola karama de don n'i y'a mɛn commune 2 anw nana mɔgɔ minnu sɔrɔ yan an mɔgɔw na an bɛnbakɛw u m'a kɛ ka tiɲɛ o de ye Bamakɔ kɛta donc an ka laɲini ye mun ye an b'a ɲini gouverneur fɛ a tun ye baara min kɛ a ka continuer baara in na a kana baara in bɔ a ma k'a sababu kɛ ko dɔ wulila k'a bɛ dɔ ka hakɛ minɛ k'a di dɔ ma parce que problème ye mun ye nin y'anw ka yɔrɔ kɔrɔ de Djibiri Diallo de ye yɔrɔ in tigɛ k'a di commune 3 ma an bɔra a kalama a kɛra an tile la Djibiri Diallo tun ye autorité de ye fɔlɔ Mali kɔnɔ mɔgɔ min ni a fanga tun b'a la a kɛra 87 est-ce que y'a faamu donc a ye nin kɛ maintenant sisan an y'a ye gouverneur nin transition kɔnɔna la gouverneur y'an ka yɔrɔ lasigi an ma an tilala ka mun ye nko tuguni lettre kura cira an ka maire ma nko tuguni k'a yira comme quoi ko ka baara in jɔ vraiment o t'an fɛ k'o ye donc an ye nin baara in kɛ ka sababu k'o de ye an ka laɲini tɛ foyi ye an ma dabɔ foyi kama an y'a dabɔ mun kama dɔrɔn an ka hakɛ donc u k'an ka yɔrɔ to an bolo dɔrɔn vraiment u k'an ka yɔrɔ to an bolo o de y'an ka laɲini ye an mana kɛlɛ la an mana woyo la an nana dɔrɔn pour que ka se k'an ka hakɛ to an bolo commune de ka hakɛ minnu bɛ yen nɔ u k'a da an ma bon nin y'an bɔko fɔlɔ ye na an ko k'an bɛ bɔ nin kɔfɛ n'u m'an lajɛ n'an ko k'an bɛ bɔ nin kɔfɛ a tɛ dogo mɔgɔ si la wala an sigilen don a kan. Asalaamaaleykum commune de jamaw bɛɛ lajɛlen vraiment tiɲɛ na an nisɔndiyalen don mun na u kɛlen don k'an ka fɛn min tigɛ k'a di commune 3 ma an b'a ɲini u fɛ ala ni kira kama ministre k'a segin an ma a cogo la ka bɔ yan fo Pɔnbada ne hakili la a bɛɛ tun ye commune de ye ka kɔrɔ mais an b'a ɲini ala fɛ an bɛ tila k'a ɲini u yɛrɛ fɛ u y'a tigɛ cogo min u k'an ka fɛn u k'a lasegin an ma ne tɛna kuma jɛyan parce que kumaba in a nafa ka dɔgɔ an kɔni min ka d'anw ye o ye pratique de ye ne tɛ se ka explication ɲɛnama di. Filakɔ ne ye Mamadu Ture o ye n wele Buba tiɲɛ yɛrɛ la anw bɛ kɛnɛ in kan yan an yɛrɛ fɛla ko tɛ nin ye mais ko dɔ kojugu fila dɔ ka fisa ni dɔ ye quoi anw ka bɔ ka fɛn kɛ min ka jugu ni nin ye o ka fisa a ka fɔ k'anw ka yɔrɔ dira an ma ka tila k'a minɛ anw na tuguni donc o ka kɛ k'anw to balo la tiɲɛ na anw tɛ se k'o dayɔrɔ sɔrɔ an fari la quoi donc an b'a lajɛ découpage min kɛra a ma kɛ commune 2 dɔrɔn na a kɛra jamana fan 14 bɛɛ la donc pourquoi commune 2 dɔrɔn de ta bɛna lasegin commune yɔrɔ dɔ tun bɛ yen n'o ye Sikɔrɔni ye o tun farala commune 2 kan commune 2 ka yɔrɔ mun bɛ yen n'a tun minɛla ka bila commune 3 n'a tun signera commune 3 ma o seginna commune 2 ma yɔrɔ kura min dira an ma o ka bɔ an bolo o ye tiɲɛ ye mais an yɛrɛ halala yɔrɔ min bɛ yen n'o y'an ta ye n'an ka kaburuw b'o kɔnɔ an ka misiriw b'o kɔnɔ an sigiyɔrɔ kɔrɔ ka tila k'o fana ta k'o b'o daraki tuguni ka bɔ an bolo o tuma mun de kɛra u bɛ k'an filɛ mun ye an t'o ye koyi commune 2 b'i da mais n'an wulila don min na a bɛ dɔn k'an wulila quoi mais an ka laɲini tɛ bi jamana bɛ bolo min kan a ka fɔ ko anw de bɛna kɛ sababu ye ka mankan wuli jamana kɔnɔ commune 2 tɛ dɛ ministre de bɛna kɛ sababu ye ka fitina don jamana kɔnɔ n b'a fɔ a ɲɛna ale de bɛna kɛ sababu ye ministre administration territoriale a ye baara kɛ u ye commission bila baara la pendant des années baara bɛ ka kɛ la commission tilala baara la u nana baara d'i ma k'an tilala an ka baara filɛ nin ye i y'a accepté i y'a ta i taara di gouverneur ma gouverneur taara don commune bɛɛ kɔnɔ k'a f'u ɲɛna ko baara banna segin tɛ kɛ baara kan bilen an bɛnna min kan o ye nin de ye o nana fɔ an ka cɛkɔrɔbaw ɲɛna yan o nana fɔ an ka maires ɲɛna yan o su ma k'o dugumajɛ e ministre bɛ taa lettre sɛbɛn ko confidentiel ka t'o di gouverneur ma ko kana fɔ mɔgɔ ye fɔlɔ gouverneur ko k'ale tɛ se k'o kɛ i y'an bila baara la ni baara banna i tilala ka tuguni k'an ka segin an ka taa fɔ mɔgɔ kelenw ɲɛna tuguni ko min kɛra k'o ma ɲa k'a bɛ segin o kan k'ale tɛ se k'o kɛ o ye ci bila ka na di papier bila ka na di maire ma maire fana y'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna min b'a kɔnɔna la donc commune 2 fana ko an tɛna sigi nin kɔrɔ bilen comme commune 3 wulila ka geste dɔ kɛ anw ta ye nin avertissement de ye nin ye kangaridakan de ye mais an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ ala deli jamana basigili la an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana basigi o de ka d'anw ye. An balimaw
jɛkulu min be yen ni o be tali kɛ finitigilakaw ka lafasali tɔn dɔ la min ye uzuforo ye maa minnu ka baara bɛnnen bɛ ka kungo k'o lakɔrɔsi olu ye lajɛrɛba kɛ ka se ka kunnafonidilaw wele ka barosigi kɛ ni o ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye an be don min na i n'a fɔ bi olu ka baara a taacogoya gwɛlɛya min be a kɔnɔ ale ni laɲini min bɛ olu la ka ɲɛsi jamana kɔnɔ ka ɲɛsi jamana tigilamaw ma min be se ka kɛ sababu ɲuman ye olu ka se ka u ka baaraw kɛ hakilisigi ni basigi la o ye u da don o walew la ka walawala an ye ɲinini dɔ kɛ o kisa kan an ka jango lamɛn ka kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin an ka syndicat ma kunnafoni carinbagaw n'o ye presse mɔgɔw ye k'u wele ka laseli kɛ o siratigɛ kɔnɔna don donc an y'a yɛrɛ an ka dakuruɲɛ fɔlɔ la k'a fɔ service min ko don eaux et forêts de ko don eaux et forêts service n'o ye ji ni kungo lakanabagaw ye an ko service min don service kɔrɔba don Mali in kɔnɔ yan kabini tubabu tile waati service min don a créelen don a b'an fɛ yan an bɛ se ka jate min fɔ o la 1935 o ye depuis indépendance ma ta Mali fɛ depuis an m'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta eaux et forêts créelen don donc cakɛda min fana don cakɛda in bɛ ministre bonda fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye fonction publique ka ministre bonda ye ani ministre bonda min n'o ye an yɛrɛ ka ministre bonda ye n'o ye sigida environnement assainissement et développement durable baarada in n'o ye eaux et forêts ye a bɛ nin ministiriso fila de ni ɲɔgɔn cɛla la laɲini min nana ni selon jɛkulutɔn diɲɛ jɛkulutɔn minnu bɛ yen n'an b'a fɔ ma organisation internationale du travail OIT n'o ye diɲɛ jɛkulu minnu bɛ yen minnu ɲɛsinnen don baarakɛlaw ka hakɛw ma baarakɛlaw ka cogoyaw ma eaux et forêts service yamaruyara o ka hakilinaw n'o ka sariyaw kɔnɔna na a n'o hukumu kɔnɔna la a fana bɛ se ka yɛrɛ lakana walima yɛrɛ lafasa tɔn n'an b'a fɔ ma syndicat a bɛ se ka o créer a yɛrɛ ye cogo min na k'a ka hakɛw ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ walima faso fɛ an ko fana an ka tɛmɛsira dɔ kɔnɔna la a bɛ waati jan bɔ depuis ka eaux et forêts créer service cakɛda in depuis k'a bila sen kan n'an b'o fɔ 1935 fo kana se an bɛ yɔrɔ min ma bi eaux et forêts yɛrɛ sigira k'a jateminɛ k'a ye lafasa jɛkulu foyi de tɛ anw bolo min bɛ kuma eaux et forêts kelen pe kun kan o lafasa jɛkulu kun tɛ anw fɛ min bɛ kuma eaux et forêts kelen pe kun kan ayiwa min kun bɛ yen nɔ n'a bɛ yen hali sisan o ye bolofara ye lafasa jɛkulu dɔ kɔnɔna na min ni cakɛda caman bɛ i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ nka an nana ye kɔlɔsiliw bɔra kan k'a fɔ o lafasa jɛkulu min bɛ yen eaux et forêts bɛ min kɔnɔ nin u ka hakilinaw ani u ka degun ani u ka miirinaw talen tɛ kosɛbɛ o lafasa jɛkulu fɛ i n'a fɔ laɲini b'a fɔ cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen hakilina filanan min bɛ yen an ka eaux et forêts baarakɛla caman bɛ yen u bɔnɛna u ni la u ka baara siratigɛ kɔnɔna la k'a sababuya kɛ jamana bɛ cogoya min na sisan lakanabaliya min bɛ jamana kɔnɔ a kɛra sababu ye bingalikɛla wale mɔgɔw u ye an ka eaux et forêts caman bɔnɛ a ni la u ka sigidaw la u ka baara yɔrɔw la o hakilinaw bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan o de nana ni an bɛ kɛnɛ min kan bi n'o ye sinafoma ye o créeli sinafoma in fana lafasa jɛkulu min don a bolofara bɛ Mali fan bɛɛ syndicat national don o kɔrɔ ye ka bɔ an la kodɔnnen don Mali fan bɛɛ fɛ bureau exécutif national o bɛ Bamakɔ yan comité régionaux o fana sigilen don an fɛ région caman kɔnɔ i n'a fɔ Kayi b'o la Kulikɔrɔ b'o la Sikaso b'o la Segu b'o la Mopti b'a la Bamakɔ district région yɛrɛ fana b'a la ani fana an ka section syndicale olu fana bɛ an ye région fɔ nin ye cercle kelen o kelen bɛ région ninnu fɛn fɛn kɔnɔ ayiwa an ka section syndicale bɛ bɛɛ lajɛlen fana kɔnɔna la o bureau sigilen don fana kɔnɔna la wa laɲini ye fana hali sisan baara bɛ ka continuer ka taa hali bi région minnu ma fɔ a kɔnɔna la ka se ka an sama ka se olu bɛɛ lajɛlen fana na an b'o baaraw de kan
Ojo fere service yɛrɛ a ka mission ba yɛrɛ ye fɛn min ye a ka mission fanba yɛrɛ ye fɛn min ye o ye politique nationale min bɛ jamana kɔnɔ min kɔni bɛ anw ka cakɛ bonda kun kan min bɛ anw ka cakɛ bonda kun kan n'o ye ayiwa ka jiritigɛ kojugu k'olu kɛlɛ an ka kungo ka nafa bɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛni ye ani fana ka se ka an ka yɔrɔ sumalenma yɔrɔ ninnu n'an b'a fɔ ma zone humide ka se k'olu fana latɔbɔtɔ ani an ka kungo kɔnɔ baganw n'u sigiyɔrɔ fana n'o ye kungo kɔnɔna ye donc o ye eaux et forêts service ka mission fanba ye nka an b'a ye k'a fɔ o mission ninnu kɔnɔna la gɛlɛya caman bɛ an kan gɛlɛya caman b'an kan an bɛ an da lase o damadɔ ma o fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye an ka eaux et forêts cakɛ bonda la jama dɔgɔya an mago bɛ mɔgɔ hakɛ min na tiɲɛ na o tɛ an bolo donc o y'an ka gɛlɛya dɔ ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen an mago bɛ an ka statut min na o fana tɛ an bolo n'o y'an ka statut autonome ye o ye gafe min kɔnɔna la ni o de bɛ se k'a to an de b'an ka degun dɔn an de b'an ka laɲiniw dɔn an de b'an miiriyaw dɔn n'an bɛ se ka olu lawaleya n'o ye san min kɔnɔna la an mago bɛ maa hakɛ tata min na ayiwa ni an ye o statut in sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye ka se ka dɔ bɔ gɛlɛyaw fana la n'o tɛmɛna ka bɔ yen an ka direction bɛ cogoya min na hali sisan a bɛ direction nationale de la service min créera depuis 1935 donc laɲini fana bɛ yen ka o yɛlɛma k'o kɛ direction générale ye o fana gɛlɛya dɔ b'an kan ani fana baara in yɛrɛ kɔnɔna la ka taa daminɛ la ka taa se i bɛ taa sɛgɛnlabɔ la waati min na formation o kana jɔ a kɔnɔna la o fana degun b'an kan laɲini bɛ ka o fana kɛ cogo min na formation ka to ka kɛ baara kɔnɔna na an b'a fɔ o ma i ka carrière kɔnɔna la ni an bɔra yen ka na se sinafoma yɛrɛ ma syndicat de don syndicat ye lafasajɛkulu ye min ka baara yɛrɛ fanba ye laɲini ni kungilenna ye ka se ka a ka baara ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ la an baara ɲɔgɔn dama ni ɲɔgɔn cɛ la an ka hɛrɛw ani an ka laɲiniw ka se k'olu ɲini k'olu sɔrɔ olu kɔnɔna siratigɛ kɔnɔna la an da bɛ se ka se damadɔ ma ka walawalali dɔɔni don olu la o ye ka lakana sabati cakɛda in kɔnɔna la eaux et forêts kɔnɔna la ka lakana sabati walasa waleya cɛjugu dɔw bɛ yen o kana se ka baarakɛlaw sɔrɔ u ka baara kɔnɔna la ka se ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan eaux et forêts cakɛla bɛɛ ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i mana kɛ catégorie sugu o sugu ye ka bɔ sanfɛmɔgɔ la ka na se fo dugumamɔgɔ ma ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka se ka hakilina kelen ta ka don da kelen fɛ ayiwa ka bɔ da kelen fɛ ka se ka a jɛkulu in mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fana dɛmɛ i ni fɛn fɛn de ka kan baara in kɔnɔna na i ka se k'a sɔrɔ ka fɛɛrɛ fana kɛ cogo min na an y'a fɔ eaux et forêts baara kɔnɔna la i ka carrière kɔnɔna la vraiment i ka se k'i ka carrière kɔnɔna kɛ k'a latɛmɛ a kan ka latɛmɛ sira min fɛ ka sɔrɔ gɛlɛya ma don a la fɛn wɛrɛ foyi ma don a la min bɛ se ka bɔ duguma ka se sanfɛ k'o ɲɛtaga k'o bali ka baarada fana fɛn kɛ k'a kanu don mɔgɔw la a baarakɛbagaw la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ eaux et forêts kɔnɔ n'a bɛ baara in na ka fɛɛrɛ kɛ i bɛ cakɛda min na k'a kanu don i yɛrɛ dusukun na ka ɲɔgɔn dɛmɛ sabati a kɔnɔna la donc o ye dakuruɲɛ damadɔ ye an bɛ se ka min fɔ o kan ayiwa sinafoma in dalafasajɛkulu min don sigi ka kuma o ye a ka laɲini ye kuma bɛɛ laɲini kɔni min b'a fɛ ani taabolo min bɛ sinafoma la vraiment o ye sigi ka fɔ ye bamananw ko ten ko sigi ka fɔ de ye damu ye o siratigɛ kɔnɔna de la bureau kura a sigilen ni an filɛ o mɔgɔw de filɛ kɛnɛ kan yan bi an y'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen ka laɲini k'u fɛ an b'a fɛ an n'u ka sigi an ka kuma ka ɲɔgɔn ye cogo min na bureau kura min n'a sigira an ka taa yira o la ani ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya fana ka hakili di ɲɔgɔn ma o siratigɛ de la vraiment bi an ye laɲini kɛ kunnafoni caribagaw fɛ u ka se an ma mana an ka nin point de presse in kɛ n'o ye ka hakilina minnu bɛ an fɛ k'a lase maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma
wa k'a lase diɲɛ mɔgɔ fana ma donc vraiment dakuruɲɛ kumaba minnu kun b'an fɛ bamanankan na bamanankan ka gɛlɛn dɔɔni donc o kun ye nin dakuruɲɛ fila ye hakɛto bɛ kuma kan ne ko ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na ko a ye na. An balimaw min ye Murula o minmaw olu ye wulikajɔ bila sen kan ka sabu kɛ n'i ye nin yɔrɔ kofɔlen ta k'a lajɛ Murula yɛrɛ marabolo kɔnɔna la maa minnu ka baara bɛnnen bɛ sanubɔ ma Murula an'a dafɛ dugu i n'a fɔ Sanso ka se Dɔnba ma o sigibaa maw olu kɔni ye wulikajɔ bila sen kan k'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa minnu bɛ yen ni o ye cɛkɛbɔdabaw ye n'olu ka baara bɛnnen bɛ sanubɔ baaraw ma u ka se ka olu ka denmisɛnninw u hakili to u la u ka se ka u don baara la u ka se ka sanubɔyɔrɔ in u ka se ka a tɔnɔ bɔ ani gɛlɛya min bɛ u kan bi ka se ka ɲɛfɔli kɛ diɲɛma ye diɲɛma ka se ka bɔ u ka gɛlɛya kalama an ye ɲinini dɔ kɛ nin wulikajɔ in na min sɔrɔla o walew la an ka jango lamɛn. Halisa u ka dɔ fara an ka denmisɛnw ka baara kan k'an former surtout mɔgɔkɔrɔ dɔw bilalen bɛ yen u ma se retraite ma u kan k'u wele mais u ma sɔn k'u wele bon vraiment an ka laɲini u ye. Minnu ye san 20 kɛ san 20 nin kɔnɔna la bon an ye faamuyali sɔrɔ baara yɛrɛ taabolo la bon mɔgɔ caman bɛ an ka dugu naani sigida la bi certificat b'a bolo a ye baara kɛ mini kɔnɔ certificat b'a bolo a b'a ka baara si dɔn bon olu bɛɛ bɛ so kɔnɔ ko nouveau temps ka bon la bon vraiment an ye fɛn kɛ nin ta k'a lajɛ ka gɛlɛyaw sɛgɛsɛgɛ ka na ye vraiment mɔgɔ dɔw b'an na sigida ni hɛrɛ tiɲɛ donc an ye lɛtiri sɛbɛn ka di Dirisa ma Dirisa lɛtiri nin an bɛ sigi ka fɔ ka kan a b'an jaabi n'a ye don min sɔrɔ an bɛ taa sigi ka fɔ ka kan bon lɛtiri nin an y'a jama a ma sɔn ka lɛtiri jaabi joona ka dɔ wɛrɛ bila awɔ an t'ale sigi ka fɔ la a ko lɛtiri tɔ kelen nin k'an bɛ tɛmɛ o kan donc tɔ kelen nin k'an b'o kɔnɔ kuma fɔ bon adamaden kuma min y'i hakili la ɲɛtaa yɛrɛ kama bon n'i taara ne ɲɛmɔgɔ fɛ kan k'a fɔ e ye lɛtiri jɛnɛ ma bon vraiment a ka lɛtiri nin an y'a faamuya donc a bɛ hakɛ to n bɛ na hakilina fɔ a kan jamako bɛ kɛ ten mais n'i ko tɛmɛ ka kan da ma don a rɔ bon mɔgɔw dun ka laɲini ye est ce que u na se k'u sigi ten yan donc o ni si tɛ problème ye an kun bɛ sigi ka fɔlɔ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ dugutigi y'ale wele k'ale ka na a ma sɔn donc an denmisɛnw fana an ka mɔgɔw minɛlen don olu bɛ kaso la Buguni siratigɛ nin bɔrɔndɛri nana u mana dugu kɔnɔ yan sigi ka fɔ fɛn ko fɛ kɛnɛya sigi ka fɔ ninnu u ye a kɛ ereturu tɛ kuma rɔ ne y'i ta fɔ k'a banna ko kiiritigɛ ta rɔ donc n'i y'i ka kuma fɔ e kan ka ɲininka e b'i ka kuma nin fɔli dawulu jumɛn de don i bɛ kuma nin fɛsɛfɛsɛ mais n'i y'i kɔnɔta fɔ ka ban ko kiiritigɛ tɛ yen k'an ma don kama donc o fɛn de o tɛ sigida ɲɛtaale sigida kuma a bɛ filifili donc an ma se ka ɲɔgɔn faamuya sigi ka fɔ nin kɔnɔna rɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan an ye sira tigɛ sira ma tigɛ jo yɛrɛ la an yɛrɛ ni ala yɛrɛ cɛmancɛ rɔ an ye jamanadenw na an t'a fɛ ka tɔɔrɔ se jamanaden si ma mɔgɔ bɛ don mini kɔnɔna la an ye sira tigɛ i tɛ don mini kɔnɔ mais an tɛ se mɔgɔ wɛrɛ ma ka na bila sisan ta na mɔgɔ min ye don an busela an ka dugu kɔnɔ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 6 kan bon n'a nana fɔ ko nouveau temps na an n'u ye baara kɛ certificat b'an bolo dɔw ye change kɛ olu dalen bɛɛ ye wajibi an bɛ kɛlɛ kan se ma ko tɛ kɛlɛ nin dɛ i ye baara kɛ n'i b'a si dɔn n'i ma taa la a dun ye kɛ la e la yɔrɔ la wajibi dusu bɛ tɔrɔ donc o dusu tɔrɔ an b'o sigi ka fɔ la a ba an ma se ka ɲɔgɔn faamuya o nana ni siratigɛ nin donc ne bɛ min fɔ kɔrɔfɔrɔ o y'o le voilà ani sɔgɔma ne tɔgɔ Motu Mariko ka bɔ Morila n ka hakilina min nana hakilinaw ka ca i n'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye min fɔ o y'an bɛɛ hakilina fɔlɔ k'a dafa ne b'a dafa min na fɔlɔ département caman bɛ yen u bɛ tali kɛlaw la u tɛ sela dugu ma u bɛ mɔgɔw wele ka na u yɛrɛ ko k'an ka diplôme di diplôme ko nana bɔ a la u bɛ se ka diplôme ninnu ci neti ka kɛ u b'a ci ɲɛmɔgɔ ma dɔrɔn u b'a tire u bɛ mɔgɔw wele n'a ye toujours u b'u ka mɔgɔw wele ka na n'u ye mɔgɔw wele ka na ni kuma banna u bɛ taa an ka mɔgɔw wele k'a ka na tɛsi la n'an taara tɛsi la mɔgɔ min y'a bolo baara la ye kɔrɔ k'u ka tɛsi kɛ k'u ka taa efi i b'o faamu cogo di
u b'a fɔ k'e efe la n'u y'a fɔ efe la o y'a sɔrɔ dɔw u ka mɔgɔw den de don kɛrɛfɛ directement u bɛ sin k'olu layɛlɛ. Jakarija Togola ka bɔ Sanso Corlakura n ye jeunesse ka conseil foli di autorités ma minnu ye u seko kɛ nin baara in na ani dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen ma o ma ka hakilina kɛra ni mankan in banni ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka sɔrɔ ka yira jamana in ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ k'u ka na Sanso ka cas lajɛ a bɛ ka fɔ cogo min na n'a bɛ ten n'a tɛ ten nin ye seereya ye n'u nana lajɛ a bɛ cogo min na u b'o dɔn parce que anw bɛ fɛn dɔ kalama jeunesse min tɛmɛna ka sɔrɔ jeunesse dɔ in sigira min wulila sisan ne de tun ye secrétaire général ye bon min sigi ka kuma na ne tun y'a wajibiya denmisɛnw ni wajibi ma k'a ye parce que n kumana directeur Fadama Kɔnɛ an tun ye sigi ka fɔ kɛ damu ye ani ɲɔgɔn cɛ vraiment an tun bɛ kuma o kumaw kama formation caman de sɔrɔla ale ka temps kɔnɔna na ani stagiw caman u mɔgɔw kɔni bɛ yan hali sisan u ma se ka taa mais ale yɛrɛ ye caman ta o la donc u tun formela de ni min kɛra kurakura ye ou bien n'u sera ka taa fan wɛrɛ pour que u ka se ka baara sɔrɔ an bɛ o foli di ale Adama Kɔnɛ ma directeur min bɔra ni nin nana mais an bɛ don min na comme bi jeunesse ka laɲini ti fɛn wɛrɛ ye kow ka segin u cogo la u bɛ ka u ka hakɛ ɲini u y'a fɔ ɲɛna cogo min na u bɛ ka u ka hakɛ ɲini parce que ne yɛrɛ ye baarakɛla n bɛ minin kɔnɔ an ka mɔgɔw bɛ cogo min na minin kɔnɔ maɲumako de don c'est vrai n'a fɔra k'i yɛrɛ Sanso ka ou bien dɔnba murula fɛnko la i kɛlen don ɲugutɔ mɔgɔ ye parce que an ka mɔgɔ fɛn o fɛn ni yɛlɛnna sanfɛ ni catégorie ɲɛnama tun bɛ fɛn o fɛn bolo u ye a caman lajigin u y'a caman lajigin u y'u bila fɔlɔ ka na u ta u talen u y'u ka poste yɛlɛmɛ k'u ka catégorie kase mais u yɛrɛ ka mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'o ye an ka mɔgɔ tɛ talaw la quoi sécurité la i bɛ se k'a fɔ a bɛ mɔgɔ 100 bɔ an ka mɔgɔ mana kɛ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 1 kan ne bɛ min dɔn géologie la a bɛ mɔgɔ 88 bɔ n'an ka sigida mɔgɔ ye mɔgɔ 30 bɔ a kɔnɔ o bɛ bali ne la ou bien mɔgɔ 20 maximum nalen don a bɛ baara la an yɛrɛ ka mɔgɔ tɛ yen fɔlɔ an ka mɔgɔ foyi tɛ yen mais a bɛ na n'a ka mɔgɔ ye a b'a ka mɔgɔw wele u bɛ na olu bɛ na ten de bon tali sigilen tɛ sen kan tali bɛ ka kɛ position min na vraiment a bɛ ka denmisɛnw sɛgɛn u bɛ mɔgɔ 80 ta n delila k'a ye u ye mɔgɔ 80 ta yɔrɔ dɔ la ka na n'a ye a dugujɛ u ye mɔgɔ 8 lisila na dugu kɔnɔ ko o mɔgɔ 8 fana bɛ taa texte kɛ olu tɛ taa ta dɛ u bɛ taa texte kɛ de ni olu ye texte kɛ u bɛ sɔrɔ ka mɔgɔ 2 3 ta olu la u delila ka liste dɔ bila ka na o liste yɛrɛ ɲɔgɔnna délisement na yan moins 30 ko olu bɛ taa former ou bien u bɛ taa baara dɔ de kɛ magasiniw la a mɔgɔ 30 liste nalen na u tilara ka na fɔ ko mɔgɔ min tun kan ka o formation kɛ ko o to kɛ ta ko u ka kɔnɔni kɛ dɔɔni ko tile 15 cogo bɛɛ k'a bɛ na o tile 15 la o taara laban kalo 1 fo ka tɛmɛ o kan hali sisan an bɛ ɲini ka kalo 2 bɔ fɔ u ɲininkali gannew la u nana fɔ ko non ko u bɛna kɛ k'u bɛna olu ka textiw kɛ téléphone na bon naloma filɛli n b'a fɔ cogo di naloma ni gan kɛra la a bɛ kegunya bon tɛmɛlen kɔfɛ an wulila ka se dugutigilakaw ma ni o ye cɛkɔrɔbaw ye olu ye u hakilina di nin ko in kan fɔlɔ kɛla denmisɛnw nana sɛbɛn dɔ kɛ ka di directeur ma ko mɔgɔ 3 bɛ yen u b'a fɛ u ka o vakite ka taa yɔrɔ wɛrɛ olu ka place o man di an y'an ko an n'olu ka sigi kɛ u ye lettre di tile 15 hakɛ ko u bɛna u la nisɔngoya yira anw hakili la o lettre dilen filasi yɔrɔ sisan ko directeur bɛna cɛkɔrɔbaw lajɛ k'u ɲininka denmisɛnw de b'a sɛbɛn juma an ka ɲɔgɔn fana ma ko la awa an hakili tora o ran ko directeur bɛ n'o kɛ o ma anw fɛ fo ka na o tile 15 dafa fo olu nana sira minɛ olu nana ɲɛfɔ an ɲɛna k'u bɛna sira minɛ awa n ko n'u ma sɔn a ka laɲini la an ko n tɛ se k'a fɔ k'a sira minɛ mais an tɛ se k'a fɔ n ko u la baara wɛrɛ fana dun a ɲɛna a ka kɛ yaala ne yanni k'a cɛ dɛ nka an tɛ se k'o fɔ ala y'a kɛ u ye daminɛ o rɔ ka tile dama kɛ u nana a fɔ k'a bɛn ko ka u wuli ka bɔ yen u wulila ka bɔ yen an y'o wuli ka bɔ la convocation nana ji u ma ayiwa convocation jilen an ko rɔ n ko convocation jila a bɛ kɛ cogo di u ko rɔ komi sira wulila convocation nana ji k'u bɛna taa sira tugu dɛ an ko rɔ n ko mairie wari fɔlɔ n'a ni mairie bɛnna rɔ n'a bɛnna min kan a bɛ sɔrɔ k'o ɲɛfɔ an ye ala y'a kɛ u ni mairie bɛnna kan ko convocation k'o bɛna a ziire n'o ma se k'a ziire a nana kɛ denmisɛnw minɛlen u ye sira da o rɔ an ko ayiwa an kɔni tɛ se ka dɔ fɔ sira da lɔ parce que dirija kun ka kan ka na anw ka ɲɔgɔn yira an y'a wele siɲɛ 2 nka ka na an ka ɲɔgɔn faamu yani sira ka da sira wililen an y'a wele a ka na an ka ɲɔgɔn ye a ma sɔn ka na dirija arama
directeur mini directeur an y'a wele siɲɛ fila k'a ka na an ka ɲɔgɔn ye an ka sigi a kuma tɛna aw an denw don ase kala u b'an kɛɲɛ ase kala n'an bɛnna kelen ma an bɛ se k'u wele k'u lajɛ ale ma ye n'ale ma ye an bɛ se denmisɛnw na bilen wa an ma se denmisɛnw nɔrɔ mɛnɛni nale bɔra sa fo ka yɔrɔ datugu ka na se kunun da mugu ci ma n'a nana kɛ siyɛkili filasiri ye ko ni denmisɛnw ma dayɛlɛ ko mɔgɔ minɛlenw tɛ na mɔgɔ minɛlenw dun hakili la ni dabilala o fana tɛna na parce que an da t'u la n'o tɛ kun de b'a kojugu kɛ o mini bɛɛ la gɛrɛbu bɛ kɛ convocation ko ta dirija yɛrɛ de ye convocation ko don a o y'a gɛlɛya ni convocation ko tɛ gɛrɛbu a tɛ se procureur ta kuma rɔ a s'o fɔ a ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ wɔrɔ directeur min sigira yan fɔlɔ o ye Butale a tun bɛ na an ka wele dɔ kɛ o ye tubabu de ye a n'an y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o taalen kɔ Sama Ture sigira Sama Ture de sigira fɔlɔ Sama Ture taalen kɔ Adama Kɔnɛ sigira Adama Kɔnɛ bɔlen kɔ ale Dirisa de nana sigi o nɔ la nin bɛɛ tun bɛ na an ka wele dɔ kɛ anw ma Adama wele don kelen n'a ye tile ban n'a ma n'o kɛ mais Dirisa wele ne tɛna e dɔ fɔ ɲɔgɔn kɔ bɛ na e t'a fɛ ka dugumɔgɔw bonya ne t'a fɛ dugumɔgɔw bonya ko ka ko to e ta la e ta ye wari in kun n bɛ se k'u minɛ k'u datugu ale de y'a ko kan n'o tɛ n'a ma kɛ d'an ma a kun ɲɛsin nin ma o mais n'ale ma n'an ka kuma rɔ jɛ yarɔ an tɛ se an ka denmisɛnw fɔ k'u la k'u bi rɔ dɛ o de ye a se bi ma ne kɔni bɛ min dɔrɔ o y'a ni a ka taa bɔ an da la an ɲɛ denmisɛnw b'a laɲini min kɛ mɔgɔ saba min ka taa Dirisa yɛrɛ ka taa ka fara o kan ne ka laɲini yɛrɛ o de bi min ɲini hakili la parce que a b'an dɔgɔya ale sigira minnu nɔrɔ o si ma an dɔgɔya o a sigila mɔgɔ saba min nɔrɔ o mɔgɔ saba si man ka wele lajɛ tubabukɛ yɛrɛ tɛ bɛ na yan ka na ko Bakɛji ma ko ne bɛ sira mɔgɔ min ye Bakɛji o ye kelen de parce que gouvernement ko ko n ka bɛn ni sigiɲɔgɔnw de n'o tɛ n tɛ sira commandant ye n tɛ sira gouvernement ye n bɛ sira aw de ɲɛ ko n'o tɛ ko ne ni président bɛ se ka taa an sigi tête à tête min ye ministre sigiya fɔlɔfɔlɔ tubabukɛ ma o y'o fɔ an ɲɛna yan komi k'a bɛ sira communauté ɲɛ parce que u y'a fɔ k'an ka bɛɛ sigirɔ o ma kɛ n ye sira sigiɲɔgɔnya ye ne ma sɔn ka na sigiɲɔgɔnw e tɛ sigiɲɔgɔnw ka hɛrɛ fɛ sigiɲɔgɔnw fana tɛ k'i fɛ dɛ n'o tɛ directeur minnu saba minnu tɛmɛna an n'olu bɛɛ mɔgɔya kɛ ma don n'an cɛ mais ɲɔgɔn ma don an cɛ dɛ n ye min dɔn o ye o ye ne kɔni ka laɲini ye a yɛrɛ ka taa ka bɔ an da la parce que a y'an dɔgɔya. ne ko ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n ko ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na ko a ye na. an balimaw min ye waleyaw ye waleya minnu bɛ tali kɛ jɔnya ko la an ka jamana marabaw olu kun ye wulikajɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko jɔnya ko a kɔnlen don an ka jamana kɔnɔ k'a ka dabila n'i ye o waleya ninnu ta k'a lajɛ fɔlɔ a tun bɛ fɔ minnu ma ko olu ye jɔnw ye ka bɔ u ka matugu yɔrɔ olu tun ye gɛlɛya sɔrɔ nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi minnu tun ye jɔn ye fɔlɔ olu ka matigiw a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ olu kan kosɛbɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ bi hali n'a yirala k'a fɔ jamanatigiw kɔni tun y'a laɲini k'a fɔ jɔnya ko in k'a ka dabila ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o waleya ninnu kɛra sababu ye an ye kisa dɔw sɔrɔ ka sanga ni nin waleya ninnu ye an ka jɛ an ko siraw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. nin ye a balimakɛ a n'a denkɛ a n'a mɔdenkɛ n'o ye Amadu Jawara n'u b'a fɔ a ma ko Jiru. Bi dɔ in na n sigilen bɛ Paris n bɛ bɔ Kɔnbɔntɛ commune de Diala cercle de Bafulabe région de Kayi nin dɔ in na n sigilen bɛ Paris nin ye kumakan ye n bɛ ka ta k'a lase Mali faamaw ma vraiment gɛlɛya b'an kan ni an ka sigiyɔrɔ la a bɛ waati bɔ an ni mɔgɔw dɔw de sigilen bɛ ɲɔgɔn kan vraiment u bɛ ka an tɔɔrɔ fo tɔɔrɔ dan an kuma n'u fɛ musalahala ka kuma fɛ cogoya bɛɛ u tɛ k'a mɛn ka diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kɛ sɛbɛn ka Mali faamaw u ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la an bɛ mun ɲini u fɛ k'a fɔ ko kɛlɛ min b'an fɛ ko jɔnya kɛlɛ tɛ dɛ ye ko kɛlɛ de b'an fɛ parce que gɛlɛya filɛ anw ni mɔgɔ minnu cɛ olu tɛ mɔgɔ wɛrɛ si bɔgɔ dugu kɔnɔ ni dugutigi denw n'a mɔdenw tɛ u tɛ mɔgɔ si bɔgɔ dugu kɔnɔ ni dugutigilakaw tɛ an bɛ se k'o faamu cogo di mɔgɔ minnu fana bɛ ka bɔgɔli kɛ laada foyi t'u ni jɔnyako laada foyi t'u ni dugutigilakaw cɛ dugutigi t'u wɛrɛ k'u bila jɔnyako laada foyi la mais wagati bɛɛ olu de bɛ dugutigi mɔdenw n'a denw bɔgɔ an ka dugu sigira
akachani sambi se u sankeme dugutigi ko bema ko jombe mo fen bolo lara jombe mo fen bolo ika du kono ika labo abe sigero duma anga laje uka juru yoga uka boda duma uka ke akake ladae ani nyogonche ni ko ban fe u bandeme ni ko fana bu fe an fana bu deme akera donkulu bola ambe tu fe ni donkulu an fana fe u fana bena an fe ni konya ban fe u bena ni konya fana bu fe an fana bete ka konya ke anga ke ladae ka nyogon deme ka sigi dia nyogon bolo duguti e kinta ko ni yoro mbeke jonkin o ani amba fo marakana ko komon kanu o kachani sanki me fo sambi se gabe abetawma akere isanje kabira o mabange ne be yoro na sisa ne sibe sambi nanna gila min ban fe famo u ka wuri ku ujo rola parce que wakati be na an ga demisenu mu ko jonkin wa mine ka bugo la da fona fo ita anuche uwelela ka sika fuye ku ka sabalu ka dabla quartier do uteka mo anga du ko na te fo mo sima ka fo kati karima sina enga jo mo site o fo mo sima anga du ko ka fo ko jo ate fo mo sita fo mo foni abora itene muso de o lebe nyogo we jo me ka fo ko la da jo ka do kati wele ko jo karasa ite o ya bada mo site o fo mo me quartier mi to foli ko o de ka dabla wala ko o interla en fait ça min goni 2021 na kamari ndo ya bagaranga andoni ndo ma ka bogo ka ko jonki anga mo ba ko ni fera ale bogo ni ko durna ne sisa bo ni ko durna ne freni o baka akuma si ku ka fara demisenu na o ka fara yoro to de do uteka fo mo sima ko jo fo quartier to foli ko o foli te saka dabla o ka sabali lara bunu mo munun che ukute lara ke olu ye kutoeno mo sima fe fu e ka fo ne ka yoro de filibro ni ko ite lara la me nye femindi wala lara femindi ma ni ki ite lara la ye femi so lara la e fa chen ibo o segi okuma fo ma fu e duti ko ni min ko ate ayato eno kelete fo ite anafabo oldeka ni sarafa yoro de besagala ni aboso o yoro be dima ni o pese kilo la ibe femi soro o sogola o ka chani ni mo bla ka ko kiba sara atika aboso par exemple ni ni sifa assistant e be se ka wa duru fo wa oro soro ibe sogo min soro ni iko wo sogo fere ibe sogo soro o sogo ina me ni ko mo ka ni si boso ateta me wa fla wa saba ni si busuli te tamoka me ebe ta fo wa oro soro la ya do o ka no ya nyoko mbolo ko anafa bo olude ka katamaun ka yere me ni min ko itala o ka ye ka to eno dugu mo be ye larabu ni mo mo nje dugu kono o boye ku teno o fana ye dugu kolo dugu no ba sene o ma olu simnalu yo be to bolo min karu yo ko ke me lara ni ko uta ke senen para pel jago ate iba kan ba ke ni ko ita ke senen para pel ibi dana o fana benta ke abana yo o de la sa ko ka ko jonkinde ko o de to fodu ko ko yo interne do to ko ka sabale ka ko be kuma be fuma ko ka sabale uteka sabale vraiment ambani ni mali fama o fe o ka wulu ku jojo la sino antoro na fana wulla dongo do ka ko jengele ba fa jongele tere parce que o se ka famu ko bi larate awna awnche laraba awni mo munun che ka ko jonya lara adu kelente no ka ko gelaba ni dutela kawti adu kelente no ka ko gelaba ni nyogonche am betu ka ko la obena ka ko la gela foita nuche me munu be du ko larabu mo mun jo bana wala ko utena an fa du tigla ka fa de to no ni an duguti mode wadde ni min ya foko ko mon kanu do bo min ko bugo min kera 2021 na o yo folo bugo ka kungolo so donu tumanya chi o banana anana o frake bonko o frake la utara anga komini kono commandant chini mimbeno o re frale mbuka vraiment o re de antoro foka foko ka antoro ale min sigilembe komini kono ka komini ko de la kana male ga komini don denchiane mun be komini kono ale frale mbo olu kono oluka ka usuku bla mola utara o kumanda ine fe kata pendi tege dugu tikila ka kama ko awonde nana frake bonko ko olu tu jono o frake le musakae utara kai kata o declaration kelenke no tu aw ma fo fu una na dugu tima tu yero sagna tu kana dugu tima ko me lara ni mo bogo ka jogi ni joti bolo wala kanga wa bi woro sara ko dugu tika ko dugu to ko
ko ni yela dugu lara tiɲɛ o dugutigi de bi wele bulon kɔnɔ ka sariya bi kan mais aw de bɛna dugutigi wele ka sira yira dugutigi la ko dugutigi ka hɔn denmisɛnnin min bɔgɔ wala ko dugu sariya la n'i ye mɔgɔ bɔgɔ k'a jogi ni jo t'i bolo i kan ka 200 sara dugutigi y'o baasi tɛ dugutigi y'o wari minɛ wala a y'a sɔrɔ denmisɛnnin min nana furakɛ ne dɔgɔnin de don ne ye wari bila ka taa n ko k'a furakɛ min filɛ ka dennin bɔgɔ a kɔrɔkɛ dɔ dalila k'a ɲɔgɔn kɛ kabini an fitinin a y'a sɔrɔ an tun bɛ tulonkɛ la bira la da kɛnɛ la an dɔgɔmuso a tɔɲɔgɔnmuso de wele k'a kana u ka taa ci la jɔnkin n'a ka na o ye kuma fɔ yɔrɔ min a kɔrɔkɛ ɲɛ o dɔgɔmuso in bugɔ ko jɔn t'a bolo yɔrɔ in na pour que a b'a fɔ ko jɔnkin ale ko yɔrɔ tɔgɔ de don a y'a sɔrɔ ne dɔgɔnin fana bɛ o fana ye o kamalennin minɛ ko ni bi ta minɛ n'a y'a bugɔ a fana b'a bugɔ o y'o kuma kɛ mɔgɔbaw bɔra a kalama wala o y'a kuma kankiri da kabini anw ma tagama wala mais nin waati in na a bɛ ka juguya ka taga vraiment a filɛ ka o ye kamalennin min bugɔ sisan ne ko a facɛ nana a dɔn a ye kuma min fɔ dugutigi ye n ko vraiment a facɛ a ka dɔgɔyama ma se mɔgɔ si ma dugu kɔnɔ n ko ne bɛ dɔgɔ in furakɛ ala kama walasa fitina ka se ka faga n ko parce que n'i ko nin furakɛli wari ninnu ka nin sara ne b'a dɔn se tɛ cɛkɔrɔba ye min filɛ ka bɔgɔli kɛra se t'a ye n ko c'est pas la peine ka gɛlɛya sugu da la n ko ne b'a dɔn ta ala b'a kɛ n ye baraji ne ye wari sara o ye pasimanw kɛ arajo so la gabriel la ani yota la ka ɲɛ lajɛ ani ka kunkolo la parce que bɔgɔli digira kunkolo in de ma kosɛbɛ ala kɔni y'a kɛ wala a furakɛra a taara a taalen u bɛ kumalasigi kɛ wala minnu b'an ka dugu kɔnɔ ko mɔgɔw ka jɔn tɛ olu ye laadatigiw ni mɔgɔ cɛ ko an bɛ k'a fɔ ko jɔn k'i k'a fɔli ka dabila mɔgɔkɔrɔbaw ko non ko nin yɔrɔ in sigira min ka ca ni san 100 a bɛna san 80 bɔ dugutigi de y'a yɔrɔ ta k'a di ko bɛɛ ka a ka jɔn b'a ka du kɔnɔ bɛɛ u ka taa sigi yen nɔ ko a yɔrɔ ye jɔn kin k'o tɔgɔ tɛ se ka wuli ka bɔ yen nɔ a yɔrɔ bɛ yɔrɔ min na sisan jɔnw bɛ yen nɔ laadajɔnw bɛ yen nɔ hɔrɔnw bɛ yen nɔ wala k'a fɔ ko o tɔgɔkɔrɔ min tun bɛ fɔ ko jɔnki ko o bila sisan k'o tɛ se ka bila ko a yɔrɔ sisan a yɔrɔ quartier tɔgɔ de y'a yɔrɔ ye o tɛ se ka wuli ka bɔ yen nɔ bi tamilen ko o kana mɔgɔ bugɔ u y'o kuma kɛ samedi tɛnɛ u taara baga an dɔgɔnin a ma foyi fɔ ka baga ma dɔrɔn ale hatimɛden de don a fa banna a fitinin a si filɛ a tun bɛ bɔgɔ don min o y'a sɔrɔ a bɛ san wɔɔrɔ de la a bɛ ka taa san 7 ma sisan kɔni a donna san 7 kɔnɔ ka baga ma u mɔgɔ fila kelen ye san 8 ye kelen ye san 10 ye ko a ka san 10 den de ko san 8 den ka minɛ k'a bugɔ o dɛsɛra la o k'a b'an dɔgɔnin bugɔ an dɔgɔnin y'a bɔ k'a bin parce que ala tɛ tɔɲalikɛla fɛ a ka kɔrɔ n'a ye ni san 2 ɲɔgɔn a ka kɔrɔ ni san 2 ɲɔgɔn an dɔgɔnin y'a minɛ k'a bugɔ an dɔgɔnin y'a bɔ k'a bin san 10 den fana farala kan u mɔgɔ fila ka jɛ la k'a bugɔ k'a ɲi kari ka tila tugun k'a da waga k'a da fa bɔgɔ la ka bila o mankan wulila denmisɛnnin joli bolitɔ taara du kɔnɔ ko u y'ale bugɔ ale ma foyi ko dɔw de y'a fɔ k'a fɔ ko nin jɔnkini hakili ka di ko k'ale ma foyi fɔ k'u bagara ale ma k'a kɛ denmisɛnnin fɛn fɛn u bɛ ko k'a kɛra nin cogoya in de la ko nin ma foyi fɔ k'u bagara nin ma ye k'a ma foyi kɛ a dugutigi ko sisan nin ko in vraiment an bɔra nin kuma in na sibiri ko maga kana kɛ dugutigi u ka denmisɛnninw ye k'u to yen nɔ u tɛ denmisɛnnin wɛrɛ fana bugɔ dugu kɔnɔ tugun fo dugutigidenw nin filɛ ne bɔra min kalama nin filɛ mɔgɔ 6nan de dugutigidenw na u bɛ ka mɔgɔ minnu bugɔ foyi tɛ ko jɔnkin dɔrɔn vraiment a gɛlɛya b'an kan n'an m'a fɔ ko gɛlɛya b'an kan an ye nkalon de fɔ mais k'a fɔ ko an tɛ se ka ko b'a la o tɛ dɛ wallahi an bɛ se ka ko b'a la voilà minnu fana bɛ ka bugɔli kɛ k'a fɔ ko an bɛ ka siran u ɲɛ wallahi o tɛ mais anw ye marabagaw de an tɛ fitinɛ fɛ dugu kɔnɔ parce que ni e kɛra marabaga ye k'a fɔ balaw mana wuli i b'a wuli wagati dɔ mais a bɛ ban cogoya min na i t'a dɔn mɔgɔbaw y'u ladi ka dɛsɛ k'u ladi ka dɛsɛ mais vraiment an tɛ se ka muɲu tugun an sera an dan na an ma deli ka ko fɔ yɔrɔ si a ko bɛ kɛ an ka yɔrɔ in na a mankan bɛ da an tɛ taa an ma journaliste wele k'a da mɔgɔ si tulo kan mais ne kɔni bɛna a fɔ arajo ɲɛta ye k'a fɔ alisilamɛ bɛ u ka mɔgɔ n'u ka kumaw fɛ k'a fɔ faamaw ye u ka bɔ u ka kuma mɔgɔ ninnu fɛ jɔnya kɛ k'a fɔ ko jɔnya ko b'an ka dugu la jɔnya ko tɛ i b'a kɛ n b'a kɛ n'i k'i tɛ mɔgɔ t'i diyagoya k'a sɔrɔ mɔgɔw fana bɛ yen nɔ hali sisan u bɛ sɛnɛ de kɛ mɔgɔw ka foro kɔnɔ mais mɔgɔ si t'a f'u ma k'a fɔ ko a ye n ka foro bila n'i k'i tɛ laada kɛ ɲɛ ne de ka yɔrɔ dɔn k'a fɔ ne bɛ n ka yɔrɔ sigi man tɛ mɔgɔ si t'o fɔ mais o bɛɛ n'a ta olu tɛ mɔgɔ wɛrɛ fana bɔ dugu kɔnɔ fo dugutigi mɔdenw ni dugutigi denw balima alisilamɛ aw ka nin lajɛ dɛ an fana muɲuna sa dɛ laada b'aw ni mɔgɔ minnu cɛ aw tɛ olu bɔgɔ fo laada ta anw minnu cɛ aw bɛna anw de bɔgɔ vraiment
an kɔni an bamuso sɛgɛnna an dɔgɔninw sɛgɛnna an yɛrɛ fana vraiment ko sera dan na k'a fɔ ko k'an sigi ka nin lajɛ sisan a bɛ ka na banani bɛ ka b'a la u ye fɔlɔ bɔgɔ ka o kunkolo sɔgɔ u tun bɛna ɲɛ ci a y'an dɛmɛ a ɲɛ kɔni a digira ɲɛ in na kosɛbɛ ani kan ani u ye kunkolo sɔgɔ a digira la kosɛbɛ ala kɔni a k'an nana o furakɛ u ye nin fana bɔ k'a ɲin kari vraiment n'an ma wuli k'an jɔ u fana bɛ ka kuma minnu fɔ k'u ye sitiw dɔw de créé u bɛ ka kuma minnu fɔ o kuma o site ninnu kan vraiment n'an ma wuli ninnu u bɛna tiɲɛni dɔ mɔgɔw kun ala k'an kisi n'o fana kɛra a tiɲɛni bɛ bonya an t'a fɛ o ka kɛ an kɔni kuma y'u fɛ k'u wele an ka commune kɔnɔ Jala k'u wele ka kuma u fɛ u ma sɔn k'an ka kuma u lamɛn parce que u bolo dalen bɛ commandant min b'an fɛ commandant fitinin min b'an fɛ u bolo dalen bɛ o de kan ala y'a kɛ u ye an dɔgɔnin bɔgɔ ka a ɲin kari u taara commandant fɛ Jala commandant ko an ka mɔgɔw ma ko k'u ka taa ko sini k'u bɛna kuma lasigi kɛ aw yɛrɛ ni ala cɛ mɔgɔ den ɲin karila ani joli bɛ nana e ma ka na yɛrɛ e b'a fɔ olu ma de k'a ye taa ko sini aw bɛna an b'a kuma lasigi kɛ ala y'an kunna diya an ka mɔgɔkɔrɔbaw denmisɛnnin min n'a taara o y'an ka dugutigi wele k'a fɔ ko commandant ko an ka segin ko sini k'an bɛna ko kumalasigi bɛ kɛ dugutigi ko non ko commandant b'a fɛ k'an ka dugu ci ko olu ni denmisɛnninw filɛ kɛlɛ de la kɛlɛ 12 k'a fɔ ko fu fana k'u ta sara denmisɛnninw fana pensi de ta ko minnu ye ɲin kari fo olu fana k'u ta juru sara ko olu bɛ o kɛlɛ la sisan dugu kɔnɔ k'a fɔ ko ni nin kana ko kumalasigi k'o ye ka dugu ci o sera ka an kɔrɔkɛ dɔ bɛ Bamakɔ colonel Madi Jawara u y'o wele k'a kuma fɔ o ye commandant in wele commandant ko u ka taa ko sini a ko u ka taa Bafulabe a ye Bafulabe commandant b'a wele k'a fɔ ye ko nin problème b'an ka dugu la a ka ko in sezi ni denmisɛnnin mana n'a seginna ka taa an ka dugu la ten nɔ ko a ko tɛ a bɛ kɛ tiɲɛni ye ne ko ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n ko ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na o a ye na. An lamɛnbaaw jɛkulu min ka baara bɛnnen bɛ ɲɛnaminifɛn kɛlɛli ma olu ye wulikajɔ bila sen kan kunungo n'o bɛnna novembre kalo tile 30 ma min ye drogue ye n'an b'a wele ko cocaïne o n'a ɲɔgɔnna caman ale ye kilogramu 38 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko u ye tasuma don o la fo ka se furakisɛw o n'a ɲɔgɔnna caman u ye ta don olu bɛɛ lajɛlen na k'a bɛɛ lajɛlen kɔni jɛni kɛra sababu ye u ye welekan bila jamanatigiw yɔrɔ k'a yirula k'a fɔ jɛkulu minnu bɛ yen n'olu fana bɛ ɲɛnaminifɛnw minɛ maaw la mun ta bɛ u bolo u bɛɛ lajɛlen ka na di olu ma ka sabu kɛ yamaruya bɛ olu dɔrɔn de bolo ka se ka ɲɛnaminifɛn ninnu jɛni wa jɛni cogoya bɛ u bolo u b'a kɛ o kɛcogoya la min bɛ kɛ sababu ye sigida adamadenw ni baganw ka se yiriw ani jiw u kana kɔlɔlɔ sɔrɔ an ye ɲinini dɔ kɛ a kisa kan an ka jango lamɛn. An nana bi sɔgɔmada na an bɛ kɛnɛ mun kan o ye ka na an ye produit minnu saisi ka na k'u détruire pour que population k'a ye jama k'a ye k'a fɔ ko an bɛ produit minnu minɛ a tɛ to an ka yɔrɔ la et puis aussi a tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ donc a produit n'an y'u minɛ dɔrɔn an bɛ don dɔ de kɛrɛnkɛrɛn maintenant en demandant surtout le procureur parce que an ni procureur de ye baara kɛ. Ale de b'a yɛlɛmana d'an ma pour que an ka produit détruire donc article dɔ de bɛ yen article 136 o de bɛ an yamaruya an ka produit ninnu détruire donc a bɛnnen don OCS dɔrɔn de la raison pour laquelle n y'a fɔ n ko n bɛ profiter a ka micro fɛ k'a fɔ service tɔ minnu hali bi u m'a faamuya o ka essayer vraiment an ka ɲɔgɔn faamu an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ko ka se k'a ɲa parce que an bɛ baara kelen de la puisque u ye service dɔ de créer o de bɛ a fɛn ko bɛɛ ɲɛma donc o de y'a to i ye kisɛ mun fɔ article 136 de b'an yɛlɛmaya pour que an ka procéder nin ko nin na bon bi jeni bɛ quantité caman de kan parce que c'est la première fois an ka nin quantité sugu jeni tile kelen an bɛ cocaïne an ye c'est plus de 38 kilo 38 fɛn fɛnɛ bɛ yen méthamphétamine on a 1 kilo 500 assis fɛnɛ bɛ yen assis on a plus de 5000 briques cannabis fɛnɛ bɛ yen
c'est plus de 9000 briques. Et aussi, en Yamale de Fenaka, nous avons donné Furakuntan Mali Kona, au carton Kemen Sava, au devant Moulouk à Djinifene. Donc, allez ni, couche ni, donc, à Katako du moins. Raison pour laquelle, bien, pour nous gagner. Amusuka habita milliard d'euros de francs CFA là. Ninjala ka bonyama parce que ni e jatemle ke femi me ka ke anga komani wona fem barka madu femi me na jine en fait no akisabi barka ka bu mais amemi fo jamana nyemgo wi ntendo ko kuma la mbaje fo ala je yoro bena jine yoro mina ayo ka se ka dlan fura ka jine kanya bon a te dlan abe jine akolo be se duguma kuma wi rabe la ini ko be senera nyini ani ka dinga tige wasa fura ka se ka jine ganya. Bon, ni amakan ni yɛrɛ ni salunta ala barka la barka bonyana et puis a kila ka ɲa alors que min yɛrɛ b'a ɲɛmaya la sisan vraiment an b'u fo k'u barikada parce que u bɛ k'a kɛ ka ɲa n'u nana ni fura ye a bɛ jɛn u ɲɛna ka ban u ɲɛna soit fɔlɔ a tun bɛna tɔn dɔrɔn ka tasuma bila la dɔrɔn k'u kɔ don bon a man ɲi dugu ma a man ɲi jamana ma nka ne kɔni bɛ min f'u ye ladilikan na u ka incinérateur ɲini ka dingɛ tigɛ fura in ka se ka jeni ka ɲa parce que kɔlɔlɔ bɛ se dugumɔgɔw de ma aw bɛna n'a ye dɔrɔn aw b'a jeni dɔrɔn aw b'a kɔ don a gaji n'a fɛn bɛɛ ta dugu de kan bon maintenant n'i y'a jateminɛ a bɛ kɛ population ɲɛna k'a fɔ k'an bɛ milieu an bɛ fɛnw de minɛ nin ka se k'an ka dugu kɔnɔ ka sɔrɔ ala b'a dɔn k'a b'a dɔn an bɛ jamana ka ɲɛta de fɛ a ka kɛ ka ɲɛ o de ka d'an ye quoi. 297 cartons de produits pharmaceutiques donc o fana bɛ ka jigin nin wagati in na an balimaw an ɲɛ b'o de la sisan nin kɔni nin baara in kɛra bi sɔgɔmada in na le 30 novembre 2021 donc nin bɛ ka kɛ Dio kɛrɛfɛ nin wagati in na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo. ko k'aw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na. An lamɛnbaaw jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko faso jɔsira olu ye laadalasigi kɛ kunungo k'a yira k'a fɔ min ye cɛmancɛ fanga ta cogoya ye hakilina laɲini min bɛ olu la o tɛ dɔwɛrɛ ye cɛmancɛ fanga ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ wa cɛmancɛ fanga ka se ka falen Mali kura yɛrɛ la o ka se ka jɔ u ye barosigi kɛ ni kunnafonidilaw ye fɛlata min bɛ olu bolo ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga tigilamɔgɔw ma min ye cɛmancɛ fanga yɛrɛ hakɛ ye dɔ ka fara kan wa dɔ kana fara kan wa yɛlɛma minnu kan ka don kalafili koɲɛw la politiki tɔn yɛrɛ siraw sariya sunba min ye jamana yɛrɛ cakɛbɔdaw koɲɛw yɛlɛma minnu kan ka don min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye Mali kura ka se ka jɔ u ye walawalali kɛ an ye o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na min bɔra o la o filɛ nin ye. Nouvelle horizon faso dɔ sira a ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen parce que an b'a dɔn mɔgɔ nana yan bi Mali ko de y'a bɛɛ lase wa n'a fɔra Mali ko o bɛ fɛn bɛɛ san o de la jamana bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi nouvelle horizon faso dɔ sira jamana kalifala minnu ma an ka yeta la an y'a faamuya k'a fɔ bi jamana bi diɲɛ kɔnɔ n'an ma jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma a dira minnu ma bi u dɛsɛra n'u dɛsɛra Mali dun an bɛɛ de ka kan Mali la n'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ an bɛɛ de o de la an b'an sigi k'u kelen dɔn filɛ fanga gestion na an hakilina ye min ye an b'o proposer an ni fasodenw bɛ se ka dilan cogoya min na pour que Mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ parce que an ka faamuyali la depuis le 24 mai ni fanga kura nana nous assistons à une gestion clanique du pouvoir par le Premier ministre avec son petit clan le ministre chargé de la réforme de sa personne et de la restauration de ses intérêts. Voilà, n'an ma wuli k'an jɔ a bɛ kɛ problème ye parce que bi jamana mɔgɔ bɛ mun na bi sécurité tɛ jamana kɔnɔ. Kuma fɔli ka nɔgɔ k'i to Bamakɔ yan k'a fɔ ville transition an b'a kɔ an ye Sunjata wele an bɛɛ cɛfarin si mais ni résultat tɛ ka bɔ terrain kan ça veut dire que le pays n'avance pas. O de la nouvelle horizon faso dɔ sera an ni document in bɔ k'a yira document in t'i kuranɛ kolo ye. K'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na ko fili fosi t'a la mais adamaden ko de don c'est-à-dire que personne n'est parfait le parfait s'arrête à la divinité seul Dieu tout-puissant Allah est parfait fili bɛ se ka y'an ka document na mais an ka faamuyali la nin document in kɔni a bɛ se ka jamana bɔ diɲɛba kɔnɔ parce que an ka faamuyali la an bɛ yɔrɔ min na ko bi le plus urgent c'est que sécurité ka se ka sigi jamana kɔnɔ n'i bɔra Bamakɔ bi n'i sera région na i b'a faamuya k'a fɔ Mali tɛ yen tuguni i b'i jɔ Mopti i bɛ Mopti ba kɔfɛ la i b'a ye population de ni mɔgɔ minnu ka n'u occuper olu de bɛnnen don kantaraw la pour que u bɛ se ka kɛ cogoya min na u bɛ se ka t'u ka so cogoya min na u bɛ se ka t'u ka occupation na tranquillement cogoya min na bon n'anw bɛ Bamakɔ yan ka kule k'a fɔ ko tout va bien ça veut dire que an tɛ Mali dɔn o de la Mali ko la
n'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ pɛrɛn depuis an ka constat filanan fɛnɛ min ye depuis fanga in nana kumaw de bɛ ka kɛ kumaw de ka ca acte foyi tɛ ka poser terrain sanfɛ diɲɛ don o don jamana bɛ ka gɛlɛya ka taga fɛ fɛn bɛɛ gɛlɛyara nasɔngɔ n'i taara sugu kɔnɔna na fɛn bɛɛ tiɲɛna fɛn bɛɛ gɛlɛyara an tilala ka ye tuguni o gɛlɛyaba b'an kan yanni fara ɲɔgɔn ka na jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen bi gouvernement kunna olu ka discours bɛ ka jamanadenw fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na ni mɔgɔ min tɛ ka transition soutenir e bɛ annexe tɔw fɛ komi jamanaden cogo di ni mɔgɔ min tɛ ka kule n'u tɔgɔ ye a bɛ kɛ komi e bɛ Mali contre de la alors que Mali mɔgɔ si ka tɛmɛ si kan n'i y'a dusukun bɔ k'a da kɛnɛ kan mɔgɔ si tɛ se ka si ka Mali kanu dɔn ka tɛmɛ si kan o la mɔgɔ si ma ka mɔgɔ traité n'a ka idée n'a ka hakilina ye bi an b'a f'u ye maliyɛn bɛɛ de ye kelen an bɛ yɔrɔ min na ko bi baara de bɛ kɛ maliyɛnw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na an bɛ tila ka yir'u la tuguni k'a fɔ bi Mali mɔgɔ ti kɛlɛla an y'an ka partenaire foyi ni ɲɔgɔn cɛ parce que an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi n'an bɛ solution de kɛ an bɛ se ka fɔ diɲɛ kɔnɔna na cogoya min an bɛ solution de kɛ partenaire minnu b'an bolo yan an n'u bɛ se ka jɛ cogoya min na hɔrɔnya ni danbe kɔnɔna na pour que an bɛ se ka baara kɛ tilennenya kɔnɔna na cogoya min na ni mɔgɔ minnu bɛ yan n'o ye MINUSMA mɔgɔw ye an ka président ka kuma na a y'a jira k'a fɔ ni MINUSMA bɛ an ka mɔgɔw de ni MINUSMA bɛnna ko dɔ la k'u ka kɛ n'o tɛ an hakilina ye an bɛ fɛn dɔ fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka bɔ force d'interposition la cogoya min na n'u bɛ se ka kɛ offensif ye cogoya min na mais o bi dépend an ka état de la ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye k'a fɔ bi ninnu bɛ yan an n'olu de bɛnna ni hakilina na ka to jamana kɔnɔ mais ni ko bɛɛ kɛra tɔgɔ ɲini ni populisme ye jamana tɛ bɔ diɲɛ kɔnɔna na cogo si la o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni an b'a f'u ye an tɛ se ka to ta parce que jamana bɛ sira min kan an t'a dɔn an bɛ taga yɔrɔ min na tuguni an t'a dɔn an bɛ taa yɔrɔ min na tuguni u ka calendrier clair dɔ bɔ ka jira an na k'a fɔ quand est-ce que élection bɛ se ka organiser parce que jamana tɛ se ka to incertitude kɔnɔna na wagati si la ni élection calendrier ma proposé an tɛ se ka to bi an b'a la sini an t'a la o de la nouvelle horizon faso dɔ sera an ka proposition kɔnɔna na an k'u ka chronogramme détaillé dɔ bɔ ka di an ma an bɛ se k'a yɛrɛ retrouver cogoya min na an ka constitution kɔnɔna na cogoya min na n tɛna kuma jɛ komi président coordinateur y'a jɛ cogoya min na ne b'a la invité u commencé la kan mais n ka kuma laban min kɛ min ye cogoya min kuma n b'a fɔ an ka dugu la k'an bɛ dugawu kɛ ala ka dugu jɔ k'a dɔnbaga jɔ an bɛ dugawu kɛ jamana ye ala ka jamana jɔ ala ka dɔnbaga jɔ ala ka Mali jɔ ala ka Mali kalifa mɔgɔw la Mali ka du minnu dusukun na. Kulubali i ka teli